بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا صراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الحمد الضالين. لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. الفاتح لما أغلق. آمين. والخاتم لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين. Walasa asilamɛw, an sigira hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. آمين. Ala k'an sago d'an ma. آمين. Ala k'an diɲɛ ɲa. آمين. Ala k'an lahara ɲɛ. آمين. An bɛ siran fɛn o fɛn ɲɛ dugukolo in kan, Ala k'an kisi a ma. آمين. An bɛ fɛn o fɛn ɲini Ala fɛ hɛrɛ la, Ala k'a k'an ye. آمين. Dugu in, Ala k'a kisi. آمين. Jamana k'a basigi. آمين. Nin du in, Ala k'a yiriwa. آمين. Mɔgɔ o mɔgɔ nana Ala ka diinɛ kalanyɔrɔ la, yarabi Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye. آمين. Minnu ma yan sɔrɔ ni darura b'u la, n'u dusukun bi, Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye. آمين. Minnu ma yan sɔrɔ n'u dusukun ti ani darura t'u la, yarabi Ala ka limana d'an n'u ma. آمين. Kira bonya kama. آمين. Yɔrɔ in yɛrɛ kama. آمين. Sɔli ala rasul. وسليم. Ala ka dugawu minɛ. O ko namɔrɔ ye. Nam. Bi n'a jara Alahu taala ye. Ahan. Ka bɛn arabado Nam. le 18 Ahan. janvier Nam. 2017. Tiɲɛ. An bɛ Mali la Bamakɔ. O don. An bɛ Yirimajɔ. Tiɲɛ. Duga kulu sanfɛla la. Ahan. An bɛ Siribila yan. Tiɲɛ. Ala ka diinɛ kalanyɔrɔ la. Walahi. Bi an ye walada min kɛrɛnkɛrɛn a ye. Nam. O ye an n'a mɛn bonya ani karama dɔ fɔ Ahan. a ye seli la. Tiɲɛ. Bi an ka walada. Nam. Baara o baara n'i b'a kɛ, nafa b'a la. Tiɲɛ. Wa baara o baara n'i b'a kɛ, tiɲɛcogo b'a la. Wa Ahan. baara o baara n'i b'a kɛ, n'i ye nin k'a la, i bɛ nin sɔrɔ a la, o b'a la. Siga t'a la. O tuma seli kɛko ɲuman, Nam. a bɛ min se mɔgɔ ma, Ahan. ani seli kɛcogo ɲuman, Nam. a bɛ bonya min karama min d'i ma, Ahan. ani seli yɛrɛ kɛcogoya, Nam. ani seli yɛrɛ valeur, Ahan. ni Ala sɔnna, ni waati y'an to an cogo la, Nam. an bɛ dɔ lakale aw ye bi. O ka kan. Ɔ nka ni waati banna k'an bɛ yɔrɔ min, Ahan. an b'a bila o yɔrɔ la. Ayiwa. Ni Ala ye don wɛrɛ yira ani ne la, an Nam. bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan. Walahi. Ni Ala ye kira sɔnna ma. Siga t'a la. Bi an nisɔndiyalen bɛ nin kɛnɛ in kan. Tiɲɛ. An fari foninen bɛ nin kɛnɛ in kan. Tiɲɛ. Sabu an ɲɔgɔnna caman bɛ kɛnɛkɛyɔrɔ la. Walahi. Mais Ala fani siriyara aw ni ne kan. Nam. K'an fara ɲɔgɔn kan nin zo in kɔnɔ yan. Tiɲɛ. Ka Ala ka diinɛ kalan kɛ tiɲɛ kan. Walahi. O kɛra o. Ni mɔgɔ bɛ yen min ka bon Ala bolo, Ahan. aw ni ne don. Siga t'a Ni la. mɔgɔ kɔ di Ala ye, Ahan. walahi aw de don. Tiɲɛ. Aw sɔnna k'a ka baaraw bila. Ahan. Aw sɔnna k'a ka duw bila. Tiɲɛ. Aw sɔnna ka sunɔgɔ to yen. Nam. Aw sɔnna ka bɔ aw cɛw kɔrɔ. Ahan. Aw sɔnna ka Ala ka garibukɛ wele k'o ka na aw kala silamɛya la. Tiɲɛ. Nin tile fara min kɔrɔ, Walahi. Ala k'aw sara. Amin. Nin kulu diya in, Nam. an y'a yɛlɛ mun de kama? Ahan. Ala bonya kama. Tiɲɛ. An y'a yɛlɛ mun kama? Nam. Ala kira bonya kama. Tiɲɛ. An y'a yɛlɛ mun kama? Nam. Silamɛya tiɲɛ kama. Tiɲɛ. An y'a yɛlɛ mun kama? Nam. An y'a yɛlɛ ka na aw dɛmɛ silamɛya la. Ahan. N'o tɛ kulu in, Nam. walahi Ala y'an seere. Ahan. Anw tɛ se k'a yɛlɛ muso kama. Ayi. An tɛ se k'a yɛlɛ wari kama. Ayi. Walahi ni muso o muso bɛ anw bolo kulu in na yan, Ahan. an bɛ diɲɛ fɔ walima jigin dugu ma. Siga t'a la. Parce que o se tɛ anw ye ka yɛlɛ yan. Ayi. Mais Ala nɔfɛ, an bɛ yɛlɛ yɔrɔ la min tɛ nin kulu in ye. Walahi. A caman. A ka garibukɛ min b'a ɲɛkɔrɔ n'a tɔgɔ ye Ali. Ahan. Ne bɛ boli aw nɔfɛ n'a kelen don. Naamu. N'a mɔgɔ fila don n b'a nɔfɛ. Tiɲɛ. N'a saba don n b'a nɔfɛ. Tiɲɛ. Jango nin jamakulu in. Walahi. Sabu maa 7, maa 6, maa 5. Ahan. O bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, o ye jamakulu ye. Siga t'a la. Ne delila ka kulo 600 boli Ala ka jɔn kelen nɔfɛ cɛgana. Ahan. F'a ye ne kanu Ala kama. Naamu. Ka kulo 600 boli a nɔfɛ ka taa silamɛya ɲɛfɔ yan. Walahi. Walahi o kɛra o Sangare. Kanko don. Walahi. Aw tuma ka wuli ka bɔ Kadɔbugu na. Naamu. Ka nin kulujɛ in yɛlɛ ka na aw fɛ yan. Kabako tɛ yɛrɛ. Ayi. Sabu a bɛ kɛ min kama o tɛ ko ala. Walahi. N bɛ mun ɲini a fɛ sa. Naamu. N'a bɛ min kɛ. A y'a kɛ ala kama. Ayiwa. N'a bɛ min fɔ. Naamu. A y'a fɔ ala kama. Tiɲɛ. N'a bɛ min to. Naamu. A y'a to ala kama. Ayiwa. N'a bɛ dimi. Naamu. A ye dimi ala kama. Ayiwa. N'a bɛ yɛlɛ. Naamu. A ye yɛlɛ ala kama. Tiɲɛ. N'a bɛ mɔgɔw dɛmɛ. A dɛmɛ ala kama. Tiɲɛ. N'a bɛ mɔgɔw sɔn. Naamu. A sɔn ala kama. Tiɲɛ. N'a bɛ mɔgɔw ladi. A ladi ala kama. Tiɲɛ. Kana ko kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ kama. Ayiwa. Sabu mɔgɔ min bɛ ɲuman dɔn o ka dɔgɔ dɛ. Walahi o ka dɔgɔ. N'i y'a k'a ye ko a ka wari d'i ma. N'a ma wari d'i ma. Naamu. I bɛ nimisa mun na. I bɛ dimi. N'i y'a kɛ sariya k'a denmuso di yan. Naamu. N'a y'a denmuso di maa wɛrɛ ma min tɛ e ye. E bɛ nimisa mun na n y'a kɛ. Walahi. N'i y'a kɛ sariya ka muso d'i ma. Naamu. Ne ye muso in di maa wɛrɛ ma ne ma d'i ma. E bɛ nimisa mun na n y'a kɛ. Walahi. N'i y'a kɛ k'a ka mobili d'i ma. Naamu. N'a m'o d'i ma. I bɛ nimisa. Tiɲɛ. Mais n'i y'a kɛ ala kama. Ala tɛ ɲuman tiɲɛ. Ayi. Tiɲɛ abada. O tuma ne bɛ min ɲini aw fɛ ne baw. N'a bɛ min kɛ. Naamu. A y'a kɛ ala kama. Walahi. A y'a cɛw bonya ala kama. Tiɲɛ. A y'u bonya kira kama. Tiɲɛ. A y'u bonya silamɛya kama. Tiɲɛ. A y'u bonya bonya kama. Tiɲɛ. A y'u bonya karama la. Tiɲɛ. A y'u bonya laadiriya la. Tiɲɛ. A y'u bonya ni silamɛya bonyani ye. Walahi. A y'u bonya ni kira bonyani ye. Tiɲɛ. Hali ni a cɛw m'a dɔn ye. Ala b'a dɔn ye. Ala kɛ b'a dɔn ye. Silamɛya b'a dɔn ye. Sangare. Siga t'o la o. Walahi. Tuma dɔ la n'i ye fɛn dɔ kɛ. I cɛ ye. Naamu. I cɛ kama. N'i ye fɛn dɔ kɛ. Naamu. I cɛ ye. I cɛ bonya kama. Naamu. Walima i cɛ yɛrɛ kama. Ni a ye cɛ m'a dɔ ye. Naamu. E bɛ nimisa mun na n y'a kɛ. Tiɲɛ. Mais n'i y'a kɛ ala kama. Ala tɛ ɲuman tiɲɛ o. Ayi. O tuma n'a bɛ min kɛ. A y'a kɛ ala kama. Walahi. Fɛn o fɛn n'a b'a kɛ. Naamu. A y'a kɛ ala kama. Walahi. Nimisa t'o la. Nimisa t'o la dɛ. Ayi. Ala k'an sara ni hɛrɛ ye. Amin. Bi an nisɔndiyalen bi aw ɲɛkɔrɔ nin sigi yɔrɔ in na yan. Tiɲɛ. An balimamusow ka sɔn ka disa biri nin funteni in na. Nin tile farima in kɔrɔ. Naamu. K'a bumu nin finiba ninnu na. Mun de kama de. Naamu. Ko ala ko kuranɛ de la. Muhamadu a f'i musow ni denmusow ye. Naamu. Ani silamɛmusow ye. Ko ani silamɛw denmusow ye. Naamu. U k'u yɛrɛ datugu ka bɔ walicɛw ka filɛli ma. Tiɲɛ walahi. Ala y'o fɔ. Muso o muso y'a yɛrɛ sutura ni sutura fini ye. K'a yɛrɛ ka tafebolo tanga. Naamu. Ka bɔ jɛnɛya kɛli ma. K'a janto seli farida 5 la. Naamu. Ka cɛ tanga ka cɛ bonya. Ko fo ala ka i don ala ka alijinɛ na min ka di i yɛrɛ ye. Walahi. Belebele. Tɛmɛ ɲɛ misɛn. Aa n balakaw ko b'aw bolo dɛ. Walahi. N'aw ɲɛna a bɛɛ bɛ ɲa. Tiɲɛ. N'a tiɲɛna a bɛɛ bɛ tiɲɛ. Pewu. Ne bɛ mun ɲini aw fɛ dun. Tuma min na n'a sigira nin kalan yɔrɔ min na ko ala ko. Naamu. A ye sɔgɔla cɛw kɔrɔ. A ye yafa cɛw ma. Naamu. A ye hinɛ cɛw la. A ka cɛw dɛmɛ ala jati kama. Tiɲɛ. A ka cɛw bonya ala kama. Naamu. Hali ni cɛw m'a dɔn a ye o. Ala min y'a da o b'a dɔn aw ye. Walahi. Ni ala ye den kelen nɔgɔya ye. Naamu. O bɛ kɛ barika den ye. Tiɲɛ. O b'i ta k'i lafiya. Siga t'a la. N'a ma den d'i ma. A bɛ den dɔ ci o bɛ k'i den ye. Walahi. O b'i bonya k'i tare tare k'i bɛrɛ bɛrɛ. Siga t'a la. Belebele. Wa au contraire. N'i y'a bilen ka ne cɛ tigɛ. Naamu. Ka cɛ janfa. Cogo bɛɛ la. Naamu. Ka cɛ dabali. Ɔhɔn. Cogo bɛɛ la. Naamu. Ka baara jugu k'a la. Ɔhɔn. Cogo bɛɛ la. Naamu. K'a ɲani. Ɔhɔn. Cogo bɛɛ la. Naamu. Ni ala ye den di. Ɔhɔn. O den bɛ tila ka mugu don i la. Tiɲɛ walahi. Wa n'a ma den di. Naamu. Ala b'i den dɔ ci ma o bɛ taa mugu don i la. Siga t'a la walahi. I ye tiɲɛ ye dɛ. Ee siga t'a la. O tuma nin funteni in na. Ɔhɔn. Aw sɔnna ka disaba biri. O kɛra. K'a yɛrɛ taga. Walahi. Ka bɔ wali ka filɛli ma. Siga t'a la. Disa birilen kɔfɛ dun. Naamu. Maaw ladi. Ɔhɔn. A y'a kɛ ala ye. Naamu. A ka taafebolow fara tagan kan. Ɔhɔn. A y'a kɛ ala ye. Naamu. A k'a ɲinɛ fara tagan kan. Tiɲɛ. A y'a kɛ ala ye. Naamu. A k'a nɛnw fara tagan kan. Tiɲɛ. N'o kɛra n'an ye seli min kɛ. Ɔhɔn. Seli bɛ ɲɛ. Walahi. A bɛ minɛ. Seli bɛ ɲɛ dɛ. Siga t'a la. A y'a ɲɛw tagan. Ayiwa. Ka bɔ walicɛw ka filɛli ma ni nɛgɛ filɛli ye. Tiɲɛ. A kana sɔn k'o kɛ. Ayiwa O ayiwa. ye jurumuba ye min cɛ ka jugu. Walahi. A y'a nɛnw tagan. Ɔhɔn. Ka bɔ walicɛw kɔrɔfɔli ma. Tiɲɛ. Ka bɔ mɔgɔw kɔrɔfɔli ma. Ɔhɔn. Ka bɔ walicɛw ka cɛɲɛ fɔli la. Naamu. An'u ka saramaya fɔli la. Ɔhɔn. Nin bɛɛ ye haramu ye munatumuso kan. Walahi. I bɛ se ka cɛ dɔn i b'a dɔn ni cɛ cɛ ka ɲi. Ɔhɔn. Ni cɛ yɛrɛ ka di i ye. Naamu. Ala kira k'o t'i kɔnɔ. Ɔhɔn. Wa kan'o dankɛnɛmaya. Ayiwa. Mais n'i sɔnna k'a f'i da la dɔrɔn ko nin cɛ ma nin cɛ ka ɲi. Ɔhɔn. Wale cɛ. Naamu. A cɛ yɛrɛ ma. Ɔhɔn. Ko a n'i ye jɛnɛya kɛ k'a bɛnna. Haa. Allahu akibaru. A kana fɔ ko wale cɛ cɛ ka ɲi dɛ. Ayiwa ayiwa. Wa a b'o cogo la fana anw minnu ye cɛw ye. Ɔhɔn. Kira y'an labali. Naamu. K'a fɔ an kana fɔ ko walimuso fɔrɔmu bɛ ta. Ayiwa. Hali n'a fɔrɔmu ka ɲi o t'i ɲɛ sira la. Ayi. Tɛmɛ o kan. Ayiwa. O t'i kɔnɔ. Ɔhɔn. N'i ma a sɔrɔ cogo ɲini. Naamu. Ala bɛ yafa i ma. Tiɲɛ. Mais n'i ye fɛɛrɛ kɛ a bɛ se ka sɔrɔ cogo di. Ɔhɔn. A sɔrɔla o. Naamu. I ye jɛnɛyakɛla ye. Ɔhɔn. A ma sɔrɔ o. Naamu. I ye jɛnɛyakɛla ye. Tiɲɛ. K'olu b'an ka seli cɛ. Walahi. Belebele. Pewu pewu pewu. Ee. Olu b'an ka seli cɛ. Walahi. Denw a ye mansaw bonya. Ɔhɔn. Wala a y'a jɔ bangebaaw la koyi. Ayiwa ayiwa. I bangebaa cɛman n'a musoman. Ɔhɔn. Hali ni kafiri don. Naamu. Bonya k'u bɛrɛ bɛrɛ. Tiɲɛ. Kana tugu u la bolisɔn kan. Ɔhɔn. Mais n'i y'o dɔgɔya ko kafiri don i bɛ taa jahanama kɔnɔ n k'o b'i ka seli cɛ. A b'a cɛ. A y'a jɔ a bangebaaw la dɛ. Ayiwa ayiwa. Bangebaa dugawu tɛ bin. Ayi a tɛ bin. N'a ko Ala ka hɛrɛ k'i ye. Hali ni Ala ma miliyari d'i ma. Naamu. O barika b'i nɔfɛ. Tiɲɛ. Ni fadenw ye tɛlɛ ta. Ala i b'u tɔɔrɔ dugu la. Siga t'a la walahi. A y'a jɔ a bangebaaw la koyi. Ayiwa ayiwa. A ma ban dɛ. Naamu. N bɛ tila ka wele bila kun. Cɛw k'u janto musow la. Naamu. Muso ye Ala ka kalifa de ye. O don. Muso ye waliden de ye. Tiɲɛ. Muso ye yatimɛden de ye. Cogoya tɛ muso bolo. Ayi. Jigi tɛ muso la. Ayi. Fo n'a kɛra cɛ ye. Muso ɲɛsinyɔrɔ tɛ yen. Ayi. Fo n'a kɛra cɛ ye. Tiɲɛ. Muso jigi de ye e ye. Walahi. A y'a ka du bila e kama. Mais ni muso ko nin. Naamu. O yɔrɔ bɛɛ e bɛ baro wuli yɛrɛ ma. Ayi. O ye mɔgɔ ye mɔgɔ min e ka seli tɛ fɛn ye. Ayi abada. Mɔgɔ min ye muso tɔɲɔ ka waliden ta ka da saba kan. Naamu. Ti ba ye. A ti fɛnkɛ ye. Naamu. Bonya b'a ye. A ti bonyakan ye. Naamu. A b'a dɔgɔya. A b'a lebu bɔrɔtɔ. Naamu. A b'a gundo bɔrɔtɔ. Ɔhɔn. A ti sɔn ka sutura don a la. Naamu. A ti sɔn k'a fɛrɛ bɔ. Ɔhɔn. A ti sɔn k'a furakɛ. Naamu. O cɛ ye kafiri de ye. Walahi. O ka seli ti ɲɛ. Ayi a ti minɛ a ti minɛ. Sangare sɛbɛn ɲɛ a bara ci. Seli ka bon a ka bon nka jɔnni k'a kɛ de an k'a ɲɛfɔ dɛ jɔnni ka seli. A cɛ dan ye. Jɔnni kan ka seli de. An An bɛɛ wa. Ayi kuranɛ m'a fɔ an bɛɛ ka seli. Ayiwa. Ala ko. Ɔhɔn. Ni Alahu taala ye n ka seli di Muhamadu ma. Naamu. N'a di mɔgɔ dɔw ma gurupu dɔ gurupu Tiɲɛ. kelen pe. Ayiwa ayiwa. Ko muminu. Ɔhɔn. Ala dɛnɛyabaw. Naamu. Mɔgɔ min dan bɛ Ala la. Ɔhɔn. Ka da kira la. Naamu. Ka da kuranɛ na. Naamu. Ka da lahara la. Naamu. Ka da juguman ni hɛrɛ la. Ɔhɔn. K'a fɔ nin bɛɛ ye Ala nɔ ye. Naamu. Mɔgɔ min n'a mana ko la k'a ka seli jɔ. Tiɲɛ. N'a ye seli kɛ sɛbɛ ye. Ɔhɔn. Ko seli b'a bɔ jogo jugu la. Tiɲɛ. Haramu na. Ɔhɔn. Nkalon la. Naamu. Ani ɲɔgɔn neni na. Ɔhɔn. Ani ɲɔgɔn kɔrɔfɔ la. Tiɲɛ. Fo ka na Ala ma. Ɔhɔn. Seli ye bana fura ye. Naamu. O don. Ayiwa. Ala le muminu na. Walahi muminu kɔni. Muminu kɔni. Sangare. O don. Bɛɛ ko tɛ o. Ayi. Muminu de ko don. Walahi. Nin bɛ kɛnɛ kan dɛ. O don. N'a fɔra sisan. Ɔhɔn. Ko nin ye ekɔlidenw ka tenue fini nalen ye. Naamu. Ko k'a di élèves ma. Ɔhɔn. Ekɔlidenw k'a don k'a la. Naamu. Musokɔrɔba. Ayi. E min ye san 70 ye. Ɔhɔn. E ko don wa. Ayi. Cɛkɔrɔba. Ɔhɔn. E min ye san 80 ye. Naamu. E ye ekɔliden ye wa. Ayi. Tenue kan ka don e la de. Ayi. E ta ye tenue ye wa. Ayi. E ni e n'a ka kan wa. An-an. Mais Ala ye seli di. Naamu. Ko tenue min don a bɛ di muminu ma mɔgɔ minnu da mana kɛ Ala yɛrɛ la. Ɔhɔn. Ka da kira yɛrɛ la. Naamu. Ka da kuranɛ yɛrɛ la. Ɔhɔn. Ka da lahara yɛrɛ la. Naamu. Ko ka da latigɛ ɲuman ni juguman na. Naamu. K'olu ka seli kɛ sɛbɛ ye. Ɔhɔn. N'u y'a kɛ sɛbɛ ye. Naamu. Ko seli b'u bɔ ɲɔgɔn kɔrɔfɔ la. Tiɲɛ. A b'u bɔ commerce namara la. Tiɲɛ. A b'u bɔ nkalon la. Tiɲɛ. A b'u bɔ jaba la. Ɔhɔn. A bɛ ɲɔmugu min si k'o o yira. Naamu. K'o kɛ tigɛdɛgɛ la. Ɔhɔn. Ko seli b'i b'o la. Tiɲɛ. A bɛ bɛlɛ min kɛ ɲɔ na. Ɔhɔn. Seli b'i b'o la. Tiɲɛ. A bɛ nkalonmisɛn min tigɛ. Ɔhɔn. Seli b'i b'o la. Naamu. Ko seli ye bana fura ye mɔgɔ o mɔgɔ selila ka ɲɛ n'i sara bɛ kisi. Sangare. Siga t'a la. Mumuni o mumuni. Walahi. Mais an bɛɛ ko tɛ dɛ. Ayi. Groupe de fɔra seli la. Ayiwa ayiwa. O kɔrɔ dɔwɛrɛ tɛ dɛ. Ɔhɔn. Muminu na. Tiɲɛ tiɲɛ. Ala danayabaw kɔni. Walahi. Olu. Ala k'an bɛ sɔrɔ a la. Ami. O tuma ne bɛ ladilikan min di. Ɔhɔn. An b'a di kun an balimakɛw ma. Naamu. Hali bi a ye sabali. Ɔhɔn. Waliden min b'i bolo. Naamu. N'i y'o tɔɲɔ. Ɔhɔn. Ala tɛ yɛrɛ k'i ye dɛ. Ayi abada. Abada. Mɔgɔ o mɔgɔ ye waliden tɔɲɔ Ala tɛ yɛrɛ k'i ye. Siga t'a la. Ala tɛ tɔɲɔlikɛla fɛ abada. Abada t'a la. Mais cɛ dɔw kɛ bɛ ka muso furu saba saba naani naani. Ɔhɔn. Ka da sago kan. Ɔɔ. Ko mun ka d'a ye. Naamu. Ka se bulu kan. Ɔhɔn. Ko mun ka d'a ye. Tiɲɛ. O bɛɛ la o cɛ tɛ wɔlɔ misiri kɔnɔ yan. Ɔhɔn. Cɛw ne yɛrɛ. Naamu. I tɛ wuli. Ayiwa. Ala ko k'a f'i ye o. I Ɔhɔn. k'a firi. Maamu. La yunhazu minkum. Walahi. Ala tɛ foyi minɛ i bolo lahara don. Siga t'a la. Janaba don kɔ. Walahi. O don. Cɛw ne yɛrɛ. Ɔhɔn. E ye muso fila ta de wa. Naamu. E yɛrɛ ye tile mɛn wa. Ɔɔ. I bɛ ka dan sago muso dɔ kan. Ɔhɔn. I bɛ ka muso dɔ suɲɛ. Naamu. I bɛ ka nkalon tigɛ muso dɔ ye. Ɔhɔn. I bɛ ka muso dɔ nɔrɔ ka di dɔ ma. Naamu. Ni muso fila sera ɲɔgɔn ma mankan na. Ɔhɔn. N'i wulila k'i ka tiɲɛ fɔ. Naamu. I tɛ se ka tiɲɛ fɔ. Ayi. Cɛw nin t'i te turulen ye misiri la wa. Ɔhɔn. Ala k'o bɔ misiri kɔnɔ. Walahi a ka bon. N'o tɛ. Bɔ. Yen t'a ba. Ko yen b'i bila i bisimila yɔrɔ ye. Ayi. Mais Ala ko n'i tora yen. Ɔhɔn. A ko fali yawma la yunhazu minkum fidyatun. Naamu. N'i tora misiri la. Ɔhɔn. N'i ko nin sara ye. Naamu. N tɛ foyi minɛ i bolo janaba kɔnɔ don kɔ. Siga t'a la. Sangare. Cɛw ne yɛrɛ. Ɔhɔn. E kɛmɛ ka muso kelen da. Naamu. O muso kelen b'i bolo. Ɔhɔn. E yɛrɛ kɛmɛ ka su bɛɛ b'a gɛrɛn na. Ɔhɔn. E kɛmɛ ka su bɛɛ b'a kari kɔnɔna na. Naamu. Su 2 heures. Ɔhɔn. 3 heures. Naamu. I bɛna don waliden kan. Ɔhɔn. Sunkurubaw kɛlen kɔ kan k'i ta tiɲɛ k'i mana bɛɛ tigɛ. Ɔɔ. E bɛ sɔrɔ ka n'o tɛntɛn. Naamu. N'o ye tɛntɛn ko a mago b'i la i b'a sɔrɔ a b'i filɛ don. Walahi. O bɛɛ la o cɛ tɛ turu misiri la a kan k'an den wolo. Ɔɔ. Ala mago bɛ cɛ la. Ayi abada. Ala mago bɛ cɛ la. Ayi. A silamɛw a ye sɔn an ka ɲɔgɔn na cogo la. Ayiwa. N'an ko silamɛya. Naamu. N'an ko kira ko. Ɔhɔn. N'an ko Ala ko. Naamu. N'an ko seli. Ɔhɔn. A ti ɲɛ ni fɛn minnu bɛ an k'olu fɔ a la k'olu k'a la. Walahi o ka. N'o ma fɔ a la dun. Ɔhɔn. An bɛ min kɛ fu don. Walahi. N'o ma kɛ dun. Naamu. An bɛ min fɔ fu don. Zero. N'o ma kɛ seli ti foyi ɲɛ. Ayi abada. Siga t'a la. Ala k'an bɛ sɔrɔ o la. Ami. Bi an nisɔndiyalen bi yan. Tiɲɛ. A kun kɛra famani ye dɔɔnin. Walahi. Nka dusukuw ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na su ni tile. Siga t'a la. An ti ɲinɛ ɲɔgɔn kɔ waati si. Ayi. Ni mago bɛ fɛn min na a bolo. Ɔhɔn. O ye a ye dugawu kɛ ale ye. Ayiwa. Hakilina min bɛ ale la. Ala y'a dɔn walahi ne tɛ boli fiyewu n yɛrɛ cogoya. Ayi. Ne bɛ boli de Ala ka niw nɔfɛ. Tiɲɛ. Ala ka jɔnw nɔfɛ. Walahi. N'o tɛ n'a danna n yɛrɛ ta ma. Ne dan ye ka n jogo ɲɛ ka n ka mara ɲɛ. Tiɲɛ. An dan ye k'an te turu Ala ye a kɛcogo la. Walahi. Mais ka boli aw nɔfɛ. Naamu. Ka kuluw yɛlɛ. Ka boli aw nɔfɛ. Naamu. Ka moto juguw boli. Ka boli aw nɔfɛ. Naamu. Fo nɛnɛ ni tilema na. Ka boli aw nɔfɛ. Naamu. Samiyɛ la. Ka boli aw nɔfɛ k'a sɔrɔ an m'an tɛgɛ jan maa si ye ko 20 n'a ma. Ayi. O bɛ fɛn min yir'i la ko ninnu ɲɛ bɛ fɛn dɔ la an ɲɛ tɛ min na. Walahi. Walahi. Anw ni mori tɔw tɛ kelen ye. Ayi abada. Olu tɛ dɔwɛrɛ ɲɛ fura feere kɔ. Tiɲɛ. Anw m'a fɔ fura feere haramu ye. Ayi. Mais anw ma fura feere kalan silamɛya la. Abada. Anw ye min kalan o de ye ka silamɛya ɲɛfɔ. Tiɲɛ. K'i kɔ don. Walahi. N'i bɛ se min na i b'a kɛ silamɛdenw ye Ala jati kama. Tiɲɛ. N'u ye min k'i ye o ye halala ye. Walahi. Mais k'a fɔ ko daga dɔ donna yan 7 miliyɔn. N'i y'a mun ka ban tile 7 i bɛ miliyɔn sɔrɔ. Anw ti daga dɔn maa ye miliyɔn la. Ayi. N'i y'a mun tile 7 miliyɔn bɛ sɔrɔ anw ma o kalan kuranɛ na. Abada. Anw ma kuranɛ aya sɔrɔ. Aya min ko n'i ye nin kɛ. Naamu. I bɛ miliyɔn sɔrɔ tile 5. Anw m'o ye Ala m'o fɔ wa Ala kira m'o fɔ. Sangare. An b'a fɔ tiɲɛ tɛ dɛ. Moriya bɛ yen. Bilahi moriya ye tiɲɛ ye. Tiɲɛ. Nka mori jugu bɛ jahanama na. Nka mori ɲuman bɛ yen. Naamu. Nka Mali kɔnɔ yan mori ɲuman de dɔgɔyara. Walahi. Sangare. Dɔgɔyara. E ka arajo so lajɛ tan dɛ. Wusula dɔ bɛ yan n'i y'a san. Naamu. I b'a san 4100 hakɛ in. N'i y'a wusu tile 7 i bɛ miliyɔn sɔrɔ. O tuma kunfin hakɛ to dɛ. Naamu. N'a y'a sɔrɔ tile 7 i bɛ miliyɔn sɔrɔ. Morikɛ bɛ taa mun ɲini arajo la. Ayi abada. A tɛ taa fiyewu. Ala tile 7 ni miliyɔn bɛ sɔrɔ. O tuma an bɛ sɔn ka wuli ka an kɔgɔ da kɔgɔji la bilen wa. Ayi. K'a fɔ an bɛ taa Itali wa. Ayi. K'a fɔ an bɛ taa Libi wa. Ayi. K'a fɔ an bɛ taa Guinée équatoriale wa. Ayi. K'a fɔ an bɛ taa Faransi wa. Mais an tɛ t'o morikɛ fɛ yen siɲɛ kelen wa. Ee o ka kan koyi. Morikɛ yɛrɛ kɔngɔ bɛ ɲini k'o fa. Walahi. Ni namara ni janfa la. Ka wale mobiliw sigan ka wale duw sigan. Tiɲɛ. Tɔgɔ ɲini ni yɛrɛ yirala ni Ala tɔgɔ ni kira tɔgɔ ye k'a sɔrɔ a bɛɛ jarimɛ. Walahi. Sangare. Sɛbɛn ɲɛ bɛ tɛ. Anw mago tɛ Ala ka danaya ka bonya na. Ayi. Anw mago bɛ Ala ka bonya de la. Tiɲɛ. Anw bɛ moto min na. A tɔgɔ ye moto sɛgima bannen. Tiɲɛ. Moto pression bannen. Tiɲɛ. Moto tiɲɛnen. Nka maa ka dɔrɔmɛ 20 don la o ye an halala ye. Walahi. An b'a boli an wasalen kunkolo kɔrɔtalen. Tiɲɛ. Walahi k'a jɔ ka wajuli kɛ k'an kɔ don. Anw tɛ se gosilen don. Maa ka 20 tɛ o motonin na. Ayi. Mais an karamɔgɔw bɛ mobili min kɔnɔ. N k'a sara juru de la. Tiɲɛ. O bɛ mobili min na. N'u y'a louer parking de la. Tiɲɛ. O bɛ mobili min na. Naamu. N'u ye namara de kɛ ka dɔw gosi Faransi. Walahi. K'o wari kɛ ka mobili san. Tiɲɛ. Mais anw kunna n'an ka motonin ye. Hali n'an ma moto sɔrɔ fiyewu sabu an ka kiri a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ fantanya la. Walahi. Ka san sɛgɛn la. Tiɲɛ o kɛra o kɛra walahi. O tuma anw mago bɛ wari la wa. Ayi. Anw mago b'an ka diinɛ de la. Tiɲɛ tiɲɛ. Anw mago b'an ka jamana ka lafiya de la. Walahi. Anw mago b'an ka musow ka lafiya de la. Tiɲɛ. Anw mago b'an ka cɛw ka laadiriya de la. Tiɲɛ. Anw mago bɛ faamaw ka tilennenya de la. Tiɲɛ. Anw mago bɛ moriw ka tiɲɛtigiya la. Walahi. Anw mago bɛ min na diɲɛ na a banna yan. Pewu. Mɛ ɲɛmisɛn. Sangare. Mais ne balocogo ye ne kungo de ye. Ne balocogo ye ne kungo n bɛ segin a kan. Siga t'a la. Anw ye tournée dɔ kɛ dugu dɔ la. N tɛ dugu fɔ. Ayiwa. Mais dugu in na an ye tournée min kɛ. Naamu. An ye dugu 4 de wajuli kɛ. Dugu 4 na. Naamu. Wajuli kasɛti 32. Allahu akibar. Dugu 4. Wa a kɛra tile 5 de. Tile 5. Naamu. Wajuli sigiyɔrɔma 32. Allahu akibar. A ma ban dɛ. O tournée bɛɛ la. Naamu. Ne ye passe min bɔ ka yen sɔrɔ. 20,000. Naamu. Pour n ka se ka se yen. Tournée bɛɛ la ne ye min sɔrɔ yen. Naamu. 1,200. Allahu akibar. Sangare. Ala kama morikɛ. Ɛɛ y'a ye cogo di. I b'a dɔn yɔrɔ in na cogo di. Naamu. Ala ka diinɛ tɛ dɛmɛ ni diinɛ de ye. Walahi. Mais mɔgɔw b'a fɔ ko diinɛ o tɛ diinɛ na. Ee o t'a la. Walahi. T'a la. Mais ne bɔra ka mɔgɔw de to n ka so. N'o ye n ka denbaya ye. Tiɲɛ. Ne fɛ yen malo 50 ye tile 5 ye. O don o don. Malo 50 tile 5. Walahi. Dɔrɔmɛ kilo 8 bɛ sigi ne fɛ yen diɲɛ don o don. Siga t'a la. O ye tile dama ye. Walahi. O tuma nasɔngɔ t'o la. Ayi. Saribɔn t'o la. Ayi. O tuma ji t'o la. Ayi. O tuma kuran t'o la. Ayi. O tuma n'a fɔra ko an ka nin kɛ bana bɛ yen kɛnɛya bɛ yen. O bɛɛ bɛ kɛ ko an bɛ tila ka voyager mɔgɔw ye Ala kama. Tiɲɛ. O bɛɛ bɛ kɛ an bɛ tila ka mɔgɔw dɛmɛ Ala kama. Walahi. O bɛɛ la ko ni Mali faamaw ni Mali dɔnnibaaw ko k'an k'a fa. Naamu. A b'a yɛrɛ sɛgɛn dɛ. Ee u b'u yɛrɛ sɛgɛn. Mɛ ɲɛmisɛn. I bɛ maa fa i ta bɛ min kɔnɔ dɛ. Siga t'o la. N'o tɛ i ta tɛ min kɔnɔ n'i k'i b'o kɛlɛ. I t'o la dɛ. Ayi i tɛ se. Malikɛ lillahi kɛnɛ. Walahi. Ala ko n'a y'a kɛ m'a kɛ. Siga t'a la. Wa ni Ala sɔnna don dɔ an bɛɛ sago bɛ sɔrɔ. Siga t'a la. Ɲini bɛɛ bɛ A ye to a ka sira kan. sɔrɔ. Ala ka sira de ye nin ye bilahi. Walahi. Ala ka dɛmɛ bɛ na. Naamu. Aw b'aw sago sɔrɔ bilahi. Tiɲɛ siga t'a la. Sabu a bɛ cɛ min lamɛn. Naamu. N'a tɔgɔ ye Ali. N'a y'a lamɛn. Naamu. Ala bɛ aw sago d'a ma diɲɛ na Siga t'a yan. la. N'a y'a lamɛn. Naamu. A bɛ barika sɔrɔ yan. Tiɲɛ. N'a y'a lamɛn. Naamu. A ka du bɛ jɔ yan. Tiɲɛ. N'a y'a lamɛn. Naamu. A denw bɛ kɛ dugaden ye. Tiɲɛ. N'a y'a lamɛn. Naamu. N'a y'a kɛ walahi n'a sara a bɛ kisi. Sangare. Min fɔ a ye n'a y'o kɛ. Ɔhɔn. N'a ma kisi. Naamu. N y'a ɲini Ala fɛ lahara. Ɔhɔn. Ala ka ne kɛ k'aw kunmabɔ. kɔ n ka taa jahanama na aw ka kisi Sangare. N da nɛgɛ ɲigi ta kan Ayi. Mais a ye n kɔnɔ dɛ silamɛya n b'a yira la kelen kelen ni si sɔrɔ An b'i lamɛn koyi. Ala ka si kɛnɛya d'an ma Amina ya o Rabbi. tuma an nisɔndiyalen bɛ nin kɛnɛ in kan nin ye maaba kɛnɛ de ye Tiɲɛ. nin ye maasɛbɛ kɛnɛ de ye Tiɲɛ. nin ye waliw ka kɛnɛ de ye Tiɲɛ. wa nin ye ala kɛ ka kɛnɛ de ye Wallahi. Nin du in kɔnɔ yan Naam. Ala ka hinɛ mɛlɛkɛw de kɛmɛ ka du koori Siga t'a la. Ni yafa dafalen Wallahi. ani hinɛ dafalen Siga t'a la. n'an bɛɛ ye Wallahi. yafa an ma Naam. ka tila ka hinɛ an na Tiɲɛ. Sabu an y'an ka baara bila ka waati dɔ ta an ka tile kɔnɔ Naam. k'o di ala ma Tiɲɛ. Wa ala ɲɛ b'an n'o la Wallahi. K'a sɔrɔ maa t'an tanu Ayi. An tɛ tɔgɔ ɲuman sɔrɔ a la Ayi. Wa bonya t'an kan yɛrɛ Ayi. Nin funteni in na yan ɲagasa la fana Wallahi. Gɛlɛya la Tiɲɛ. Ala k'o fɔ n ka aw don an ka alijana na Siga t'a la. Wallahi. Ala k'an don Amin. Ala k'an don Amin. Kira bonya kama Amin. Sallallahu alaihi wasallam Salim. A kun kɛra fama ye dɔɔnin O kɛra. Ɔ nka dusukun bɛ ɲɔgɔn ye waati bɛɛ la Siga t'a la. Toujours n b'o de fɔ n ka mɔgɔw ye n bɛ segin o k'a ye hali ni Ali bɔra fɛ yan Naam. N'a ni Ali ma ɲɔgɔn ye bilen kuma tɛ wa O don. Ni Ali fatura Naam. Walahi Ali ye min d'a ma Naam. n'a b'o kan an ni aw ka Ali ni ɲɔgɔn sɔrɔ Ala ka alijana na Siga t'a la. Mais Naam. mais ni Ali ye min di n'a banna an ni Ali ti ɲɔgɔn ye lahara Ayi. N bɛ nin fɔ n ka denbayaw ye n b'o bɔ ka taa turuni na Ɔhɔn. n bɛ nin f'u ye Siga t'a la. N bɛ n ka kasange ta k'a kɔrɔta k'a yira muso ni denw na n Tiɲɛ. t'a filɛ Tiɲɛ tiɲɛ. N bɛ taa Ala ta fɔ Ɔhɔn. n mago tɛ mori ɲɛda la Ayi. N bɛ Ala ta fɔ Naam. n mago tɛ faama la Ayi. N bɛ Ala ta fɔ Naam. n mago tɛ dugutigi la Ayi. N bɛ Ala ta fɔ Naam. n mago tɛ morikɛ la An-an. N bɛ Ala ta fɔ Naam. n mago tɛ muso la Ayi. N bɛ Ala ta fɔ Naam. n mago tɛ cɛ la Ayi. N bɛ Ala ta fɔ Naam. n mago tɛ mobiliko la An-an. N bɛ Ala ta fɔ Naam. n ka sira tɛ motoko la Ayi. N bɛ Ala ta fɔ Naam. n'a ka di ye kɔrɔti bonna Ɔhɔn. n bɛ Ala ta fɔ Naam. n'a ka di ye n fura kɛ n kɔnɔ ka n fa Ɔhɔn. n bɛ Ala ta fɔ Naam. n'a ka di ye mugu ci n na Tiɲɛ. Ɔ n datɔ filɛ n ko nin kasange ni seginna o dun na segin a banna Sangare. Belebele. A b'i kan na o. Ala k'an bɛ sɔn o ma Amin. An ye dugu dɔ kɛ kɔsa nin nɔ Wajuli banna min kɛ Naam. O nana ni dumuni ye kan ka dun Ne ko n ko ne falen don Ayiwa. Ala dɔ ko ne ma ko karamɔgɔ ko n'i bolo k'an fɛ ko e ye maaba ye Ala n ko ne falen don koyi Naam. N karamɔgɔ o cɛ in ye mori ye Naam. Ne ye n bolo don Umaru ka dɔɔnin da ka don da kɔnɔ an bɔra ko yan dɛ aa kɛra kojugu wulilen kabini ne y'a don kɔnɔ ne ko subhanallah Ayiwa. Ne ko dɔnkilidala la ko namu gɛlɛya Naam. N ko baara wulila sa dɛ Wallahi. Ko mun kɛra n ko an tɛ siya bi Ayiwa. N ko ale bɛ fa bi de n ko a ma ɲi bi dɛ A man ɲi. Sɔɔni dɔrɔn dɔrɔn mun kɛra kɔnɔbara ko yan dɛ o bɛ kan ka funu ka taa Ayiwa. Ne kɔnɔ bɛ kan ka funu Naam. Kɔnɔ bɛ ɲini ka ci i b'a fɔ muso garisɛgɛ tɛ bi na Allahu akibaru. Aa kana mun kɛ ka ne wɔsi Naam. Ne bɛ fifa sa ka n fifa ka dɛsɛ ka ventre bila a la ka n fifa ka dɛsɛ Naam. Ne ye boisson kuru naani min yɔrɔ kelen Ɔhɔn. n mago bɛ girindi siɲɛ kelen na Naam. N ma se k'a sɔrɔ Allahu akibaru. Aa ne ye nɔminɛla kɔnɔ su 3 heures tuma ayi n ko baara gɛlɛyara n ko tuma n ko an ka yan nɔ Ayiwa. N ko n bɛ taa sa Bamakɔ n ka denbaya la Tiɲɛ. Komi n balolen bɛ yan fɔlɔ o tuma yanni n ka sa n y'a dɔn n bɛ sa Naam. Yanni n ka sa n ka taa Bamakɔ n ka taa sa n ka denbaya la o k'an su n kan ka kɛ min ye o kan k'o ye Wallahi. O tuma an wulila dugu tilalen Naam. ne ko cɛ ma n k'i bɛ yɔrɔ place la yann'a ka tila labɛn na dɔrɔn o yɔrɔ bɛɛ ne taara place la Tiɲɛ. Ka taa n sigi mobili kɔnɔ ka n ka forokɛ bɔ n na ka tiriku bɔ n na Naam. Ka n bila n gileki dan ka sɔrɔ ka jalamu biri n kunkolo la Naam. N bɛ ka n fifa fili ɲini ka ban Tiɲɛ. Mobili wulila min kɛ Naam. An bɛ ka na Bamakɔ an sera Bamakɔ ka bɛn ni 6 heures pile sɔgɔmada fɛ Naam. N nana denbaya la kɔnɔbara ko yan dɛ a bɛ kan ka funu ka taa Naam. N nana don so kɔnɔ n bɛ min dɔn k'o kɛ ni fɛn o fɛn n y'a bɛɛ kɛ Naam. O bɛɛ la ko ayi ko yan dɛ Allahu akibaru. O min sen kɔnɔ k'a man ka se Wallahi. Mun nana kɛ sisan ne jigi tigɛlen n ka mɔgɔw wele Naam. N ko bɔn n ye fɛn dɔ dun ka voyage yɔrɔ la o tuma a bɛ na n fa Ayiwa. Ɔ mais a bɛ yafa n ma Naam. Mais n ye min fɔ a ye n'a b'o kan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ la Siga t'a la. Alijinɛ na Ayiwa. N ko mais ni Ala mago b'a ka silamɛya fa dɔ kari la k'o bi Naam. Ala bɛ ne fa n'a mago b'a ka diinɛ jɔli la Naam. N ko Ala b'a dɔn Mali kɔnɔ yan silamɛya joli a sen tiɲɛ kan Ɔhɔn. Ala b'a dɔn ni cɛ b'a la Naam. N ko ne b'olu cɛw la Siga t'a la. Ni muso b'i y'a la Naam. N ko tuma n'a kɛ muso ye n'a k'a musow la Tiɲɛ. O tuma ni Ala sɔnna ka n fa nin na n ko kɔrɔ ko Ala mago b'a ka diinɛ joli la Siga t'a la. Wallahi. Mun nana kɛ sa an balimakɛ dɔ ye n wele ka bɔ tunga fɛ Naam. A ko aa ko an y'a mɛn ko u ye furakɛ kɔnɔ o kɔni u y'a kɛ mais ale pɛrɛnnen bɛ yen Naam. Ni min bɛ kɛ o ka kɛ Wallahi. Min bɛ se min na o k'o kɛ Tiɲɛ. An tora ten mun nana kɛ sɔɔni sɔɔni Naam. Aa kɔnɔbara ko yan dɛ Ayiwa. Allahu mun nana akibaru. kɛ an nana wajuli dɔ sigi o kɔnɔna na Naam. O wajuli min kɛra an y'o wajuli kɛ k'an don gɛlɛya la Tiɲɛ. K'an don ɲɛni na Tiɲɛ. Kɔnɔbara bɛ ka fɛn Ayiwa. Wajuli bannen kɔ o y'a sɔrɔ ɲɛ bɛɛ bilennen don Tiɲɛ. Ne nana fɛn dɔw fara ɲɔgɔn kan Naam. ka fara Ala ka dɛmɛ kan Ɔhɔn. Ne ye nɔgɔ min bɔ n kɔnɔbara la Naam. A bɛ lɔgɔti nɛgɛni fa A tolen duguma. N ye seere dɔ wele n ya karisa. E ka nin filɛ tan. A bɛ kan ka tobi duguma i n'a fɔ i kɛlen ka dumuni sigi ta la. Walima i kɛlen ka badiriji kɛ bɔgɔmugu la. A bɛ kan ka tobi cogo min na a bɛ kan ka tobi. Subhanallah. O kɛra min kɛ ne ko. Aa n ko o tuma n ko nin ye nɔgɔ bɔlen n kɔnɔ. N ko mais. Komi fɛn in sira n kɔnɔ de. A bɛ se ka ɲɛ a ye n biɲɛ tiɲɛ soit a ye n fogonfogon tiɲɛ soit a ye n sanu tiɲɛ. N ko mais nin kɔrɔ tɛ ko n bɛ balo n kɔrɔ tɛ ko n bɛ sa. A bɛ se ka ɲɛ bana bɔra. A bɛ se ka ɲɛ a ye fɛn dɔ kɛ pièce dɔ la. N ko kɔfɛ ne arajo kɛ ne tɛ n ko cogoya t'a la fɔlɔ. Ayiwa. Mais Ala sɔnna nin y'ale kelen sigilen aw ɲɛkɔrɔ. Walahi. O tuma ni Ala ma sɔn min ma o ti kɛ. Ayi. Ni Ala ko min bɛ kɛ. Fariya t'o la sa. Ayi o tɛ. Ni Ala jɔra ne falen kan. Furakɛ kɔnɔ b'o la wa. Ayi o t'a la. Mɔgɔ dɔ in fagara ni furamugu kɔnɔ hakɛ b'a la wa. Ee a caman. Mais anw pɛrɛnnen don hali n'u y'an fa a banna. Siga t'a la. Fura kɛra cɛw kɔnɔ k'u fa. Walahi a caman. N'an k'o cɛba dɔ f'i ye dɛ. Ayiwa ayiwa. El Hasan. N'o ye Seydina Ali denkɛ ye. N'o ye filani kelen ye. O muso Jaadati bint Asi Asi. U y'a nɛgɛ ka fura d'a ma. A y'a k'a cɛ kɔnɔ. A y'a cɛ faga. Allahu akbar. N'u fa jugu ye. Seydina Umaru. Antal Faruk. U ye biɲɛ don o kɔnɔ. K'a to seli la. K'o faga. Tiɲɛ. Seydina Ali. U y'a kunkolo ci. Misiri donna la. Tiɲɛ. Fajiri tɛ fɛ k'a fa. Walahi. O tuma Usumana. U y'o sogo tigɛ tigɛ. K'a joli bɔ kuranɛ kan. O tuma ni ne sara cogo min na. O ne ta cogo di. Walahi. Mais min fɔ hali n'a ye ne sogo ye wulu bolo k'a fara fara. Ale bɛ min fɔ ale bɛ minɛ. Ayiwa. A fɛn bɛɛ ye nkalon ye. Walahi. Ala k'an bɛ sɔrɔ o. Amin. Ala k'an sago di an ma. Amin. Ala k'an bonya ka bɔ. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. O ko n'an bɔra yen sisan. An bɛ taga ɲini Ala fɛ ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ. O ka kan. Sɛtanɛ min kɛra faralakɛnuba ye. Walahi. Ka bɔ Ala ka hinɛ bɛɛ lajɛlen la. Siga t'a la. Denmisɛnw a y'a jɔ n'a ma sɔrɔ. Ayiwa ayiwa. Dangaden ka seli ti minɛ. Ayi. Dangaden ka sun ti minɛ. Ayi. Dangaden ka jaga ti minɛ. Ayi. Layidu min bɛ dangaden ni Ala cɛ i sago bɛɛ kɛ n'i sara min kiri janima kɔnɔ. Siga t'a la walahi. E ba b'i ci butigi la e ti sɔn. Nin bɛɛ la e b'i jɔ ko e ye dugaden ye. O tuma o bɛ suɲɛ wa. Ayi abada. I ba min ye garisɛgɛ ta. Kalo 9. Tiɲɛ. A ti lafiya tile kelen. Abada. A tɛ se k'i da a sago la. Ayi. I bangena san 2 i sigi b'a woro kan i bɛ ko k'a kan ka sɔnni k'a kan. Tiɲɛ. I bɛ fɔɔnɔ a kan. Tiɲɛ. N'ale ma ɲɛ i ma i bɛ sa. Walahi. E sɔnna k'a f'o ye k'i tɛ nin kɛ. Walahi. U y'a fɔ koyi. E ye dagaden de ye. Walahi. Ala kana an k'a ye. Amin. Ala kana bɔ n na. Amin. N'an bɔra yen bisimilahi rahmani rahim. Amin. An b'an ka kalan daminɛ ni Ala tɔgɔ barikama ye. O ka kan. Danfɛn man bon Ala ni. Abada. Siga t'a la. Nin ye tiɲɛ ye dɛ. Walahi. Ala de ye ko daminɛ a bɛ kow ban. Siga t'a la. Min mana diya a b'o de kɛ. Tiɲɛ. Wa yɛrɛ sago kɛ musa don. Walahi. Faalu lima yuridu. O don. Min mana diya a b'o kɛ. Walahi. Min mana bɛn a ma a b'o kɛ. Tiɲɛ. Min ka di aw ye tɛ. Min ka di ne yɛrɛ ye tɛ. Ayi. Min ka di Ala yɛrɛ ye. Ala de b'o kɛ. Walahi. Ya Rabbi Ala ka hɛrɛ k'an ye. Amin. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Amin. O ko n'an bɔra yen. Naamu. An bɛ sɔli kɛ bɛɛ bɛ la sɔn kayirama kan. O ka kan. N'o ye an ka sababu ɲuman ye. Tiɲɛ. N'o ye kira fɔlɔ ye kira laban ye. Kiraw ka kuntigiba n'o ye Muhamadu ye sallallahu ta'ala wa sallam. Wasalim. An bɛ sɔli kira kan. O ka kan. A n'a soden sanumaw. Walahi. A n'a ka sahaba ɲumanw. Tiɲɛ. Ani mɔgɔ ɲuman minnu tugura kira la ni baara ɲuman kɛli ye. Wasalim. An bɛ sɔli o kan. Wasalim. Ka dugawu k'u ye. Walahi. K'a tila ka dugawu ɲini n'o hɔrɔnma ye. O ka kan. Minnu fatura. Naamu. Ala ka sɛkuma lafiya ye. Amin. Minnu bɛ balo la yan bi. Naamu. Minnu bɛ kira nɔfɛ tiɲɛ kan. Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye. Amin. Ala k'an yɛrɛ kɛ kira tuguɲɔgɔnma ye. Amin. Amin. I bɛ hadisa dɔ b'u bolo. Sisan u b'o kan. Ayiwa. Misiriw la n'i taara yɔrɔ yɔrɔ la. Ɛ ko kira mando tɛ jɛni. Naamu. Kira mando tɛ jɛni. Ayiwa. Kira mando tɛ jɛni. O kuma in kɔni ye kuma dɔ de ye min bɛ fɔ mais a kan ka ɲɛfɔ. Ayiwa. N'i ko kira mando tɛ jɛni. Naamu. Kira mando ye jɔnni ye. Sɛbɛnni na n'i ko kira mando. Kira Muhamadu mando ye sɛbɛnni na mɔgɔ o mɔgɔ nana kira kɔfɛ. Naamu. O bɛɛ ye kira mando ye sɛbɛnni na. Tiɲɛ tiɲɛ. Mais ni kira ko ne mando. Umaru. Naamu. A kan ne bɛɛ ma. Ayi. Ni kira ko ne mando. Naamu. A kan ne bɛɛ ma. Abada. A kan bɛ de minnu dan bɛ kira la. Olu de ko don. Tiɲɛ. Minnu sɔn bɛ kira la. Naamu. Olu de ko don. Tiɲɛ. Minnu y'a to kira ye. Naamu. Olu de ko don. Tiɲɛ. Minnu y'a to Ala ye. Naamu. Olu ko don. Tiɲɛ. Nafigi kɛnɛkɛla tɛ. Ayi o tɛ o tɛ. So. Haramuduna. Naamu. Mafala. Boji. Naamu. Kɔlɔsi. Naamu. Jalamugu. Kɔrɔdiya. Naamu. Arabukan. Tubabukan. Naamu. Mɔrɔ. N'i tɔgɔ ye nkalon ye diinɛ na. Walahi. Ala dɛnɛ ani jogo. Naamu. O ye silamɛya ye. Siga t'a la. A tɔ bɛɛ ye nkalon ye. Walahi 0 0. N'anw fɛ Mali la yan forokɛ yankantigi ninnu ye karamɔgɔ ni silamɛw ye. Mais o tuma sɛmisi ni turukotigi. Naamu. O tɛ jate silamɛ yɛrɛ. Ayi. A ye karamɔgɔw wele. Ko Seyidina Umaru. Naamu. Ale tun ye silamɛw ka kalifa ye. Diɲɛ bɛɛ silamɛw ka ɲɛmaaba. Naamu. Ko Umaru ye a ka kalifaya bɛɛ kɛ. A ye tile kɛ o tile kɛ don o tuma bɛɛ la. Tiɲɛ. A kɛlen bɛ ka buzanw siri siri ɲɔgɔn na. A bɛɛ fara faralen don. Alahu akibaru. Yɔrɔ karamɔgɔw gomɛla ne filɛ nin ye. Walahi. U ka ca nkalon la hali bi. Tiɲɛ. Janfa ni namara la. Walahi. Bazɛn bi sɔrɔ cogo di. Ala sɔrɔ cogo tɛ dɛ. Bazɛn sɔrɔ cogo. O tuma anw tɛ bazɛn ko dɔn. Ayi. Anw ka silamɛya ma kalan ni bazɛn ye. Ayi. Anw ma kalan ni jalamugu ye. Anw ma kalan ni forokiya ye. Ayi. Anw ma dɔn ni fugula ye. Ayi. Walayi ni ninnu don. Ni mɔgɔw ka lamɛn dɔɔni. Tiɲɛ. N'o tɛ n'i ye se kɛ n ye. N kalenna Ala bonya na. Ne ti fini don abada. K'a fɔ n bɛna wajuli kɛ min ye finiba ye dɔɔni. Sangare. Ne y'a kanu ka n sigi ni tirikoni de ye ka wajuli kɛ mɔgɔw ɲɛ kɔrɔ. Tiɲɛ tiɲɛ walayi. Mais n'i y'o kɛ u b'a fɔ ko mɔgɔ dɔ sigi bɛ muso ninnu ɲɛ ko k'u bila kɔ. Tiɲɛ. Dɔw b'a fɔ yɛrɛ ko a kamalen yɛrɛ ye ne ye. Kuma bɛɛ bɛ yaala. Walahi. Mais n'i ye forokiya dɔ don k'i kasange. Naamu. Hali n'a ma bɛn i ma n'i y'o don dɔrɔn ka kɔlɔsi dɔ bɛ e bolo. Naamu. U b'a f'i ye karamɔgɔ ye. Mais o fo ka t'i kɔlɔsitigi min bɛ jɛnɛya min kɛ. Naamu. Hali bilahi hali sɛbɛnjitigiw t'o kɛ. Ayi abada. Siga t'a la. Forokiyatigiw bɛ namara min sini na bi. Walahi hali subaw t'o la. Walahi. Sangare. Sangare. Mais danaya d'a ma o kan. Ni mun ye. Kɔlɔsi. Kɔlɔsi ɲɛ man dɔn anw fɛ. Ayi. Kɔlɔsi kɔrɔ ye min ye. Ko kɔlɔsilikɛla. Naamu. Kɔlɔsilikɛla. Kɔlɔsilikɛla. Tiɲɛ. Mais kɔlɔsilikɛla. Naamu. Jatebɔla. Masini. Naamu. Yala olu bɛɛ ye silamɛya fɛn ye wa? Ee ayi. N bɛ jatebɔ la. Ani min silamɛya jatebɔ la. Naamu. Fɛn kelen don. Ayi kelenw tɛ. A bɛ se ka ɲɛ ne ta ye silamɛya ye. E ta bɛ se ka kɛ boloko ye. Tiɲɛ. N ta bɛ se ka kɛ jinɛ kafiri ye. O bɛɛ ye kɔlɔsi dɔ ye. Walahi. Kɔlɔsi tɛ foyi ye. N'a ka di ye. Naamu. A bila kabinɛ kɔnɔ. Sangare. Ala mago t'a la. Ayi. Ala kira mago t'a la. Ayi. Silamɛya mago t'a la. Ayi. Madinɛ kafiru Madinɛ sugu fiyɛ kɔnɔ. Kɔlɔsi juru b'u bolo i b'o yɛrɛ fɔ kulu de la dɛ. Laban U b'a kɛ ka feere kɛ. N'i ko malo kilo 10. Naamu. U b'a jateminɛ kilo kelen ye 400 ye. 1 2 3 4 5. Naamu. K'a da f'i ɲɛna. K'a sɔrɔ u tɛ siri yɛrɛ abada. Ayi abada. Mais anw fɛ kɔlɔsi kɛra i n'a fɔ o silamɛya minɛ dɔ wɛrɛ ye. Walahi. N'o t'i bolo i yɛrɛ tɛ silamɛ yɛrɛ. N bɛ ka na Ala tɔgɔ fɔ. Naamu. N ye kɔlɔsi kɛ k'a jateminɛ. Ɔhɔn. Ne mago bɛ 100 de la. Naamu. Bon n'a fɔra ko kolo ka 100 bɛɛ kɛ n bɛ se ka 2 wa. Ɔhɔn. O tuma n bɛ 100 ta dɔrɔn. Naamu. 1 2 3 ka 100 ta dɔrɔn. Ɔhɔn. Pour que baara ka nɔgɔ n bolo. Tiɲɛ. Mais n ye jate bɔ baara ka nɔgɔya. Ɔhɔn. Ani nin ye Ala ko kɛlɛ ye. Ɔhɔn. Kelen don wa? Ayi kelen. Ni tubabu ka mansin bɛɛ kelen. Alahu akibaru. Sangare. Fo dɔw b'a fɔ yɛrɛ ko a man ka don kan na dɛ. Ɔhɔn. Ko n'i y'a don kan na k'i tɛ nkalon tigɛ. Ee. Nkalon tɛ tigɛ ka kɔrɔ o tɛ kɔlɔsi ko ye. Walahi. N'u mana jɔ nin mana de ya. O don o don. Dɔ ye yiri ye. Ɔhɔn. O tuma yiri ye mun ye? Naamu. Foyi. Mana yɛrɛ ye mun ye? Foyi. Ni sarakolo yɛrɛ de ye sarakolo. Alahu akibaru. Sangare. Kɔlɔsi Ala ko kɛlen tɛ dɛ. Ayi o tɛ. Ne ta ye Ala ko ye. Ɔhɔn. Ne kungo de ye. Tiɲɛ. Mais a bɛ min bolo k'o bɛɛ ye Ala ko ye. Ɔhɔn. O tɛ tiɲɛ ye. Ayi abada. Abada. Sangare. I b'a don i kan na. Ɔhɔn. I b'a don i sen na. Tiɲɛ. I b'a don i bolo la. Ɔhɔn. I b'i sen dara kan. Naamu. I b'i dɛnɛ ɲɛgɛn na. Naamu. I b'a bila kabinɛ kɔnɔ yɛrɛ. Ɔhɔn. Sɛbɛn ɲɛ dɛ. Ala mago t'a la. Ayi. Silamɛya mago t'a la. Ɔhɔn. Silamɛya ko ale mago bɛ kɔlɔsi tigi de la. A bɛ Tiɲɛ. den nin bolo la. Walahi. O tigi ye mun ye? O bɛ mun kɛ mɔgɔw la? Ayiwa ayiwa. Walahi. Mais n'i ye kɔlɔsi don i kan na. Ɔhɔn. Ka t'i disi da walimuso disi kan. Ee. Kɔlɔsi b'i kan na o. Ee a b'a la. A bɛ kɛ cogo di? Ee a bɛ taa ɲɛ. Ah mais kɔlɔsi t'i kan na. A b'a la. Ah i kan ka kisi sa dɛ. Ɔhɔn. Ah. Ayiwa. Ah mais i dun kan ka kisi dɛ. Ayiwa. I b'a dɔn la ko kɔlɔsi ko tɛ dɛ. Ayi o tɛ. Ah ah ma ye a bɛ fara fɛn dɔ de kan fɛn dɔ de ye belebeleba ye. Walahi. Kɔlɔsi bɛ kɛ k'an dɛmɛ de. Tiɲɛ. Mais u yɛrɛ ye belebeleba bila. Ɔhɔn. Ka kɔlɔsi ta. Walahi. Tiɲɛ. Muso i y'i fari. Ɔhɔn. U ka fɛn in ko mun. Ayiwa. Original lèvre. Ɔhɔn. Ɔhɔn. Wa. I y'i fari. Ɔhɔn. I y'o da i da la. Naamu. Minnu ma min ko ko non. Ɔhɔn. Ko original lèvre yɛrɛ de ye musoya ye. Ee. Ah i filila dɛ. Walahi filila. Musoya ye danbe ni jugu de ye. O don o don. Musoya ye sanuya de ye. Walahi. Mais n'i ye nin d'a la. Naamu. O bɛ musoya la kɛ. Ɔhɔn. Mais o tɛ musoya ye dɛ. Ayi. O bɛ fara a kan de. Tiɲɛ tiɲɛ. Mais n'i y'o k'a ye. Ɔhɔn. Ni cɛ y'o da a bɛ se k'i kɛ musoya. Ee ayi. Abada. Ah. Ayi. Ayiwa donc o la hali n'i y'o da i ka fani da la. Ɔn. A bɛ se ka kɛ. A bɛ fara fɛn dɔ de kan. Walahi. Ala k'a bɛ sababu ma. Amin. Donc o la kɔlɔsi. Ɔhɔn. Jinɛ ko kɛlen dɛ. Ɔhɔn. Fo ni e ta in kɛra o ye. Tiɲɛ tiɲɛ. Ani ne ta in kɔni. Walahi. Ani nin ta in. Ayiwa. N'o tɛ a mana jinɛ ko kama. Ayiwa. Mori juguw bɛ kɔlɔsi b'u bolo. Ɔhɔn. U bɛ si k'a munumunu. Tiɲɛ. Ala tɔgɔ tɛ dɛ. Ayi. Jinɛ kafiri tɔgɔ. Walahi. Ah. O don. Jinɛ kafiri dɔ bɛ yen. Ɔhɔn. Ale ko ale kalenna Ala la. Naamu. Ko san o san. Ɔhɔn. Ale bɛ mori denmisɛnnin maa 3000 ta. Han. Mori 3000. Naamu. Ale b'olu ta. Naamu. A bɛ mori denmisɛn. Ɔhɔn. Mori maa 1000. Ɔhɔn. A b'u ta tiɲɛ k'u bɛɛ fa. Naamu. Maa 1000. Ɔhɔn. A bɛ olu kɛ waribatigi ye. Ɔhɔn. Maa 1000. Naamu. A b'olu bɛɛ kunkolo cɛ ko falen la. Allahu San o san. Ɔhɔn. A bɛ mori 3000 de ta. Naamu. Allahu akibaru. O Ala ko kɛnɛ ye. Ayi abada. Abada. Subhanallah. Mori 3000. Jinɛ kafiri don. Mm. Ko a bɛ 1000 kɛ waribatigi ye. Ɔhɔn. Bɛɛ b'a ye wari b'a kun. Naamu. Ha karamɔgɔ bɛ sigi ka fa bɛ kɛ États-Unis fɛ an tun ɲɛ la. Ɔhɔn. O ye kɔlɔsi Ala ko tɛ dɛ. Ayiwa ayiwa. Jinɛ kafiri de don. An y'a dɔn. An y'a dɔn. An y'a dɔn. I y'a dɔn. N'i y'an sigilen musonin ninnu kan. Ɔhɔn. An mago tɛ diɲɛ de la. Ayi. N'o tɛ ɲɛ b'a la. Walahi ɲɛ b'a la. Gɛlɛya tɛ tiɲɛ yɛrɛ o. Wallahi gɛlɛya tɛ tiɲɛ. Fantanya ye nkalon de ye. N t'a dɔn o kɔni o ye tiɲɛ de ye. Mais n'i y'a dɔn fantanya tɛ tiɲɛ ye. Mais munna an bɛ ko ni fantanya ye k'an da de. Ka nasɔngɔ 20 20 ɲini gɛlɛya la. K'a d'an ka musow ma. Gɛlɛya la. Ka taama sen la gɛlɛya la. Sabu an mago bɛ lahara la kaburu la. Min nana ni wari ye an ka sira t'o la. Ayi abada. Siga t'a la. O jeli kafiri ko. Ko ale bɛ mori maa 1000 faa san o san. Ka 1000 kunkolo cɛ san o san. N'a ye mɔgɔ min kunkolo cɛ ne ye o. Kɔlɔsi b'a kan o. Aw b'a kan o. Ko a ye Ala wurudi ko a ye Ala tɔgɔ fɔ fo ka kunkolo cɛ. Nkalon don. Ala ko tɛ se ka maa kunkolo cɛ dɛ. Ayi. Ni mɔgɔ min y'a fɔ a ye ko jarimɛ den don tiɲɛ tɛ. Siga t'a la. Wurudi Ala tɔgɔ tɛ se ka maa kunkolo cɛ abada. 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 Sangare. A ye tɔgɔ dɔ de wele. O tɔgɔ in tɛ Ala tɔgɔ ye. O nana pɛrɛn o kunna ka ja wuli k'a kunkolo cɛ. Tiɲɛ. O ni Ala ko o ye tɔgɔ ye. Ayi kelenw tɛ. Wallahi. Sangare. A ko kɔlɔsi kɔni ye maaba fɛn de ye. A ko a n'a yɛrɛ minɛ ko karamɔgɔ. A bɛ yɛlɛ i tɛ karamɔgɔ dɛ. Wallahi. Kɔlɔsi ni jatebɔ mansin ni bɛɛ kelen ye. Kɔlɔsi ye la calculatrice. Yɛrɛ marabu. Minnu tɛ jatebɔla don. Wallahi. O E bɛ ka min fɔ n'o kɛra ɲuman ye. O ye kungo de ye. Tiɲɛ. E bɛ ka min kɛ n'o ye juguman ye. O ye kungo de ye. Wallahi. Jatebɔ mansin dɔrɔn don. O don. Bamanankan na ko kɔlɔsi. K'a kɔlɔsi. Tiɲɛ tiɲɛ tiɲɛ. K'a kɔlɔsi. Ne bɛ ka e kɔlɔsi. Ani ne ye maa ɲuman ye. Est-ce que fɛn kelen don? Ayi kelenw tɛ. Kelenw tɛ. Ne bɛ ka e kɔlɔsi. Ani ne yɛrɛ e dɔ ye. Est-ce que kelen don? Ayi kelenw tɛ. Mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ kɔlɔsi. K'a sɔrɔ Ala bɛ min yɛrɛ la o man di ye. Wallahi. Siga t'a la. O tuma an nana kɔlɔsi ta k'o kɛ silamɛya ye. An ka silamɛya kɛ jogo ye. Ayiwa. Kɔlɔsi bɛ fara an kan k'an dɛmɛ. Tiɲɛ. N'o tɛ ala. Ayiwa. Sangare. Ala k'an bɛ sababu ma. Amin. N bɛ fura ka yɔrɔ d'a ma. Ayiwa. A ka taa fa kan. Faamu sɔrɔ la. O ko n'an bɔra yen sisan. Seli min n'an b'a kan. Naamu. A ka bon. A ka bon. Seli ka bon Ala bato min bɛ ye ɲɛ na. Seli ka bon a bɛɛ. Tiɲɛ tiɲɛ. Nka seli ko don dɛ. Ayiwa ayiwa. Kira ko ni mɔgɔ o mɔgɔ selila ka ɲɛ. Mumini mumini. Naamu. Fo Ala ka yafa i ma. Wallahi. Seli bɛ koɲɛ min kɛ jɔn ye. Naamu. N'i y'a dɔn. An bɛ min na an b'o dabila ka seli. Tiɲɛ. Siga t'a la. Siga. A bɛ mun kɛ? A bɛ fɔlɔ ka maa dusukun de nɔrɔ. Tiɲɛ tiɲɛ tiɲɛ. Siga t'a la. Seli bi maa dusukun de ko k'a jɛ. Tiɲɛ. K'o furakɛ. Ka banajugu bɛɛ bɔ yen. Tiɲɛ. Ka virisi bɔ yen. Tiɲɛ. Hasidiya ka bɔ yen. Tiɲɛ. Bɛnsɔngɔniya ka bɔ yen. Tiɲɛ. Juguya ka bɔ yen. Tiɲɛ. N'i selila ka ɲɛ. A b'i dusukun saniya. Wallahi siga t'o la. Siga t'a la. Sangare. I bɛ mɔgɔw mankan mɛn ko tasa bɛ ko ko mɛ ko kɔnɔbara tɛ ko. Kɔnɔbara bɛ ko. Ayiwa ayiwa. Silamɛya kɔnɔbara ko la de ye seli ye. Wallahi. O don. Tɛmɛ ɲɛ misɛn. Mais haramu bina min yɛrɛ bɛ balo min ye tilela fana ye fanda ɲiji bɔlen wari ye Ala mago b'o ka seli la. Ayi abada. O tuma n'an ka seli ka bon wali nafolo min sarakilen b'i bolo e bɛ ka n'i te turu k'an ka seli o ye seli ya. Ayi o tɛ. E kɛmɛ ka dilan tigɛ i cɛ la ka n'i te turu k'an ka seli e ye seli ya. Ayi. E cɛ kɛmɛ ka da sago musow kan e cɛ na mi biri ko seli cɛ da ye seli ya. Ayi abada. O tɛ o tɛ. Ka walidenw nawari k'u dabali ka baara jugu k'u la k'u genge fali dɔrɔn la k'o don yiriba la ka t'o don kaburu la ka n'i te turu o tigi ye selikɛla de ye. Abada. Seli bɛ mun ɲɛ o ye. Foyi. Amin. Seli bi seliba ɲuman dusukun nɔrɔ. Siga t'a la. N'o banna dun. A ko seli bi tila ka seliba ɲuman ɲɛda nɔrɔ. Tiɲɛ. Nin ye tiɲɛ dɛ. Wallahi. I bɛ seliba ɲuman fɛn o fɛn ye. O seli bi ɲɛda nɔrɔ. Tiɲɛ. A ɲɛda bɛ filɛ ja. Wallahi. Finya ko tɛ. Jɛya ko tɛ. Ayi. A bɛ ɲɛda kɔni nɔrɔ. Wallahi. Nɔrɔya. Naamu. Ani jɛya. Ani finya. Naamu. Kelenw tɛ. Fɛn dɔ bɛ nɔrɔ. A ka fin. Wallahi. Fɛn dɔ bɛ nɔrɔ. Naamu. A ka jɛ. Fɛn dɔ jɛlen don. Naamu. K'o nɔrɔ tɛ. Tiɲɛ. Fɛn dɔ ka jɛ. Ko a man sanu. Ayi. Fɛn dɔ ka sanu. Naamu. K'o nɔgɔlen don. Wallahi. Siga t'a la. I y'o kɔrɔ dɔn. Ayi. Ɲa mɔgɔw ma koyi. Muso bɛ laada la. A yira la. Ayiwa. Ni muso taara i ko. Safunɛ na. Naamu. K'i jɛ. Mais i bɛ laada kɔnɔna na. Naamu. I y'i kora ka jɛ. Mais est ce que i saniya na? Ayi i ma saniya. Sangare. Sɛbɛn ɲɛ tɛ. Mais i jɛra dɛ. I jɛra. An k'a kɛ. I tɛ laada la. Ayiwa. Nka seliji b'i la. Mais i taara i ka maloforo la. Naamu. Mais i ka tigɛforo la. Bɔgɔ b'i la. Naamu. I wɔsilen don. Ka i ka fani bɛɛ kɛ poussière ye. Naamu. I nɔgɔlen tɛ yan. Nɔgɔlen Est ce que i jɛlen don wa? Mais i ka sanu. Wallahi ka sanu. Donc jɛya. Naamu. Ani sanuya. Fɛn kelen tɛ. Kelen tɛ. Nɔgɔ. Naamu. Ani sanuya. Kelen tɛ. Ayi. Wa sanuya fana. Ani nɔgɔ. Naamu. Kelen tɛ. Ayi. Kelen tɛ. U bɛ bɔ ɲɔgɔn na de wallahi. Wallahi siga t'a la. O tuma. Naamu. O seli bi seliba ɲuman ɲɛda nɔrɔ. Tiɲɛ tiɲɛ. Aa nin ye tiɲɛ dɛ. Wallahi. Ni ɲɛda nɔrɔ la. Naamu. A bɛ ɲɛngoya bɔ mɔgɔ la. Wallahi. Sabu ɲɛngoya. Naamu. O tɛ kɔnɔbara la dɛ. Ah. Ɲɛngoya bɛ ɲɛ de la. Ayiwa ayiwa. Mɛ ko ɲɛngoya. Ɲɛgoya. Ne ɲɛ ye min ye la. Naamu. O ma diya ne ɲɛ ye. Wallahi. O de ye ɲɛngoya ye. Tiɲɛ. Mɛ hasidiya. O bɛ dusukun de la. Siga t'a la. Mɛ ni ɲɛngoya de juguyara. Naamu. A bɛ na dusukun de la. Wallahi. Siga t'o la. Sabu ni ne ye parler sisan. Bazin na. Naamu. Ne bɛ compliqué la. Ne a bɛ digi n na. Tiɲɛ. N'o ye ɲɛna min kɛ. A bɛ digi n na. Tiɲɛ. Ni ma mun kɛ sisan. Naamu. Pour que ka se ka hasidiya sɔrɔ. N b'a bila n kɔnɔ sisan ko hali tasuma k'i minɛ. Subhanallah. O tɛ ɲɛ ka baara ye bilen dɛ. O y'o. O yɛrɛ. Wallahi. O dun ka baara ye. Sangare. U bɛ fara ɲɔgɔn de kan. Donc seli bi seliba ɲuman ɲɛda nɔrɔ. Tiɲɛ tiɲɛ. Ala bi Ala ka yafa k'an ma. Amin. A ma o ka tɛmɛnen kɔ. Naamu. Seliba ɲuman. Ko seli bi Ala jɛ i ma. Tiɲɛ. Kana n jɛ nin ma. Allahu akbar. Aa Ala ka Ala jɛ an ma. Amin. Nin ye koba ye dɛ. Wallahi. Ala deli ma muso wallahi Ala deli ma e ka nin jaabi seli. Wallahi. Ko seli bi Ala jɛ seliba ɲuman ma. Tiɲɛ. N jɛ nin ma taa. Allahu akbar. Aa o y'a bannen ye pewu. N t'i ɲininka bilen fiyewu. N t'i tɔɔrɔ bilen fiyewu. Naamu. N t'i ɲɛni bilen fiyewu. Ɔhɔn. Ne yɛrɛ de jɛna taa. Aa. N bɛ nin de. Alijinɛ kɔnɔ. Wallahi. Seli b'o kɛ seliba ɲuman na. Siga t'a la. Aa nin ye tiɲɛ dɛ. Wallahi. A ma o ka tɛmɛ ɲɔgɔn don. Naamu. Ko sɛtanɛ bɛ dimi e kɔrɔ. Seliba ɲuman. E ko ka bɔ sɛtanɛ ye ni Ala ka danfɛn bɛɛ ye. Wallahi. Kira Mamadu kɔfɛ. Siga t'a la. Siga t'a la. Ko seliba ɲuman sabu ne magoya sɛtanɛ ye. Naamu. Sɛtanɛ mago b'a la k'i kɛ dangaden ye denmisɛn o. Ɔhɔn. E tɛ se k'o kɛ bilen. Ayi. Sabu seli y'i bɔ dangadenya la. Ɔhɔn. Sɛtanɛ mago b'a la k'i kɛ ɲɛngo ye. Naamu. O tɛ ɲɛ bilen. Ɔhɔn. Sabu seli y'i bɔ ɲɛngoya la. Tiɲɛ. Sɛtanɛ mago b'a la k'i kɛ hasidi ye. Naamu. O tɛ ɲɛ bilen. Ayi. Sabu seli ye dusukun ko k'a jɛ. Tiɲɛ. Ka bɔ hasidiya la. Wallahi. Ka bɔ bɛnzɔnmɔniya la. Ɔhɔn. Ka bɔ juguya la. Naamu. O tuma sɛtanɛ bɛ dimi e kɔrɔ. Wallahi. Ko nin tɛ foyi ye. Allahu akbar. I ye seli nafa ye. Wallahi n y'a nafa ye. A ka bon dɛ. Ee a ka bon. Siga t'a la. Seli bɛ mun kɛ? Ɔhɔn. Seli bɛ balawu kunbɛn. Tiɲɛ. Ka bɔ seliba ɲuman na. Wallahi. Balawu. Naamu. Balawu dɔw bɛ jigin jamana na. Ɔhɔn. Ani dugu la. Naamu. Ani du la. Ɔhɔn. Ani sigida la. Tiɲɛ. N'a ye seli kɛ a kɛcogo la. Ɔhɔn. Walayi seli bɛ balawu kunbɛn ka bɔ a kan. Siga t'a la. Wallahi. Tiɲɛ. Siga t'a la. Mais an ka jamana don o don balawu dɔ bɛ yan. Wallahi. Sabu mun na? Naamu. An bɛ seli min fɔ an da la. Ɔhɔn. Ani an bɛ min kɛ. Naamu. Ani Ala ye min fɔ. Ɔhɔn. Minnu bɔ ɲɔgɔn fɛ kelen t'u. Ayi kelenw tɛ koyi. Ala ye seli fɔ. Ɔhɔn. Ko mumunu k'a kɛ. Naamu. Anw ye seli fɔ. Ɔhɔn. N ko an ka seli. Ayiwa. Mais Ala ko an ka seli yan. Ayi. Ko mumunu ka seli. Wallahi. Anw y'a bɔ Ala ta la. Ɔhɔn. N ko an ka seli. Ayi. Seli ka ɲini a ye seli. Eh. Nka joli. Naamu. Mumunu i dalen kɔfɛ Ala la ko seli. Wallahi. Siga t'a Mais la. Ala y'o fɔ. Naamu. Anw y'a bɔ o la k'a kɛ a ye wuli an ka seli minɛ ta. Ɔhɔn. A ye wuli an ka seli Tiyatu. Eh. A ye wuli an ka seli Setu. Naamu. A ye wuli an ka seli Aminata. Ɔhɔn. O tuma an bɛ se k'an si kɛ seli la ten wa? Ayi abada. Ɔ, n'a kɛra ten dun. Ɔhɔn. An bɛ tila ka mun kɛ? Naamu. Minata bɛ n'i jɔ. Ɔhɔn. Ɔ, ko worokɛ ko cogo ko n yɛrɛ ko. Eh. Allahu akbar. Aa, Minata jo t'a la. Minata jo t'a la. Worokɛ ko cogo min. Ɔhɔn. A tigɛ ten. Ayi a tigɛ I ten. b'i ta ten. Wallahi. Ala I b'i ta ɲɛɲini. Ala ye min fɔ dɛ. Ɔhɔn. Baara in bɛ kɛ ten. Tiɲɛ tiɲɛ. Ala k'an sago ma. Amin. Ala k'an sago d'a ma. Amin. Ala k'an jɛ. Amin. Sangare. Ɲɛ mɔgɔ ma. Sɛbɛn ɲɛmisɛn a tɛ n da ye kelen kelen. A ko seli. Naamu. Seli bɛ nafa min se seliba ɲuman ma. Ɔhɔn. A b'i kun ni juguw ka tɔɔrɔ ye. Wallahi. N'u y'i dabali. Naamu. O bɛ kun i la. Ɔhɔn. N'u y'i nɛni. Naamu. O bɛ kun i la. Tiɲɛ. N'u y'i dɔgɔya. Naamu. O bɛ kun i la. Tiɲɛ. N'u y'i bugɔ. Ɔhɔn. O bɛ kun i la. Tiɲɛ. N'u y'i to kaso la. Ɔhɔn. O bɛ kun i la. Tiɲɛ. Ko seliba ɲuman ni min kɛra la a bɛ kun i la. Wallahi. Belebele. A bɛ kun n'a ye. Tiɲɛ dɛ. Wallahi siga t'a la. Ɔ o de la cɛ dɔ ye n wele o don. Ɔhɔn. Telefɔni na. Ɔhɔn. A ko salamu aleykum. Naamu. Ne ko wa aleykum salam. Ɔhɔn. A ye kuma in lamɛn dɛ. An tulo b'a la. A ko ne kafiri den ye. Haa. Ko ne b'o fɔ mun na? Naamu. Ko ne ye silamɛ de ye. Eh. Ko ne kafiri den ye. Ɔhɔn. K'olu bɛ jamana dɔ de la. Naamu. K'olu bɛ bɔ o jamana na. Ɔhɔn. Ko ka na ne fa Bamakɔ yan. Haa. K'u bɛ ne dɔn. Naamu. Ko ne ye tiɲɛnikɛla de ye. Ɔhɔn. Ko fo ka ne fa de. Naamu. A bɛ ka ne dɔgɔya dɔgɔya. Ɔhɔn. Ne ko a ma n ko n fa ni ma bɛ i b'o fara a kan. Ayiwa. Bawa Ne mago t'i la. Bawa di. N t'i nɛni n t'i dɔgɔya wa n t'i danga. Ɔhɔn. N bɛ dugawu yɛrɛ kɛ ni nɛnibaa ye. Naamu. Ala ka nɔni yira a la. N'a ye n dɔn a bɛ n to yen. Wallahi. Ni komi a ma n dɔn. Ayi. Ɔ n'a ma se ka n dɔn n bɛ dugawu kɛ Ala k'a kanda. Tiɲɛ. N'a ma se k'o kɛ yɛrɛ n bɛ dugawu kɛ Ala ka hɛrɛ d'a ma. Tiɲɛ. N t'a nɛni n t'a dɔgɔya. Sangare. Ne nɛni ba si. O Wallahi. tuma ne bɛ nɛni don o don ka n wele ka n dɔgɔya. Tiɲɛ. Dɔw fɛ ka n fa nɛni ka n ba nɛni. Tiɲɛ. Mɔgɔ dɔ y'i kali Ala la. Ɔhɔn. Ko ne tɛ halala ye. Haa. Ala t'an ka foyi da a t'an ka dugu da a t'an bɔ yɔrɔ la. Wallahi a t'a ɲɛ dɔn. Mais ne pɛrɛlen bɛ nin bɛɛ ye. Tiɲɛ. Ne kunnalen nin bɛɛ ye. Wallahi. Sabu ne ka seli ye nɔ bila ne ɲɛna. Siga t'a la. Siga t'a la. A Wallahi. nɔ sera yan. Tiɲɛ tiɲɛ O siga. tuma baara b'i ye. Wallahi. Ala ka sɔrɔ. Amin. Seli bi seliba ɲuman kun jugu ka tɔɔrɔ ye. Tiɲɛ. N'i y'a ye o bɛ sigi ɲɔgɔn bɛ min fɔ e ma. A bɛ kurani. Naamu. O bɛ min fɔ e ma. Ɔhɔn. Ko kalanni kurani. Naamu. N'i y'a ye o tɛ ka se ka ku e la. Ɔn. Ko ne ka seli in ka ɲi. A dafa an tɛ ka ɲɛ. A ma ɲi. A ma ɲi. Belebele. Sangare. N'a ka ɲi dɔrɔn ko k'e tɛ seliba ye. Wallahi. I ka seli to yen. Wallahi. Sangare. I ka taa Ala danaya ɲini fɔlɔ. Ayiwa, N'i ayiwa. dara Ala la. Ɔhɔn. I na seli. Wallahi. Siga t'a la. Ala k'an bɛ sɔn. Amin. A ko seliba ɲuman. Naamu. Ko seli bi Ala ka hinɛ caya i kan. Tiɲɛ. Ala ka hinɛ bi caya i kan. Tiɲɛ. Ko mana gɛlɛya cogo o cogo. Ɔhɔn. I den don a la. Ayiwa. Fo ka wuli dugu tilalen. Naamu. Ala k'an bila yira Ala la. Ɔhɔn. Ala nin ko in kɔni ŋɔni don. Naamu. Ala n bɛ fɛ i k'a kɛ tan. Ɔhɔn. Sisan ne jigi de ye. Wallahi. Allahu akbar. Naamu. Jɔko fila kɛ. Ɔhɔn. Bisimilahi kala wala dalina. Naamu. Sura minnu jɛ o kɛ. Ɔhɔn. N'i banna. Naamu. I tɛgɛ jɛ i k'a ɲɛfɔ Ala ye jibila ko ɲuman. Ɔhɔn. I ka mun ɲɛna. Tiɲɛ. Wuli k'i da. Wallahi. Bilahi kira fa bɛ kɛ. Sangare. Belebele. O ka teli kɔlɔsi ye. Ɛɛ kɔlɔsi wa. Ɔn. A kɔlɔsi fila wa. Sɛbɛn ɲɛ bɛ sɛ a tɛ da kelen kelen. Aa yɛrɛ ka tɛ muru saraka tigɛ ka muru ta cɛ. Ɔn. O k'i dun k'i ba k'i ka du bɛɛ feere. Ɔn. Ko moriya. Naamu. A ma kɛ kojugu ye. Wallahi. An balima dɔ ne wele telefɔni na. Ɔhɔn. A ko a bɛ fɛ ka na wari dɔ di ma ko ne ka dugawu k'a ye. Ayiwa. A ne ko baasi tɛ. Ɔhɔn. Ɔ an ne wele o kɔfɛ kun. Naamu. Ko vraiment a kan ka min di ne ma. Ɔhɔn. K'o ma se ka sɔrɔ fiyewu. Han. Ɔ ko a bɛ fɛ k'a ka du feere. Naamu. Ko ka na wari di ma ne ka dugawu k'a ye. Ee. Ne ko non i ka du to yen. Ɔhɔn. I ka du to yen. Naamu. N bɛ dugawu k'i ye n seko bɛɛ la ni Ala cɛla. Tiɲɛ. Wa n na tila ka fɛn ci i ma i ka jamana kan. Wallahi. Belebele. C'est à dire cɛ ma se ka sunɔgɔ quoi abada. Allahu akbar. N ko ni mɔgɔ t'i ka wari la. Ɔhɔn. N mɔgɔ ta la i ka n tanu. Naamu. N'a ka di ye ni n ka fura ser'i ma. Ɔhɔn. Walima ni n ka dɛmɛ ser'i ma. Naamu. N'a ka di ye a fɔ ko ale ye kafiri ye ko mɔgɔ ɲuman tɛ. Sangare. N y'a fara i ma. Naamu. N'a ka di ye n wele polisi la. Ɔhɔn. N t'i jate yɛrɛ. Ee. N tɛ a kɛ kama n mɔgɔ t'i ka du la a to yen. Dɔnni b'a ɲɛ mɔgɔ ma. Cɛ ye su bɛɛ kɛ a ma se ka sunɔgɔ. Allahu Su akbar. den de tun a ko ko karamɔgɔ. Naamu. Naamu. Ko n tɛ ka se ka sunɔgɔ dɛ. Han. Ɛ n ko mun na? Ɔhɔn. Mɛ ko n sogo yɛrɛ de b'a ko mun na? N ko mun? Naamu. Ko ne ye kuma min fɔ ko ale ma deli ka min da n ko ne tɛ maa ye ne ye ale ye. Sangare. Sangare. Wallahi. Ala ka bɛ sɔrɔ. Amin. O tuma tiɲɛ wuli dɔ bɛ dɔn koyi. Wallahi. Ɔ kɛlɛ kuru kuru de ye o. Siga t'a la o N'o don. tɛ jamana faamaw Ɔn. u bɛ ne dɔn. E u y'i dɔn. U bɛ n dɔn fana. Wallahi. K'a daminɛ président la. Naamu. Ka jigin fɔ Mali fanga duguma ta. Ɔhɔn. A bɛɛ y'a dɔn ale ye cɛ min ye. Wallahi u y'a dɔn. Mɛ n'i ye se kɛ faamaw ye bi. Ɔhɔn. Aa ale tɛ si Mali kɔnɔ. Ee wallahi. Mɛ setigi ye Ala de ye. O don. Ale sigi da bɛ Ala de kan. Wallahi. Sabu an bɛ tiɲɛ min fɔ faamaw ye. Ɔhɔn. O nafa ka bon ni muru ka nasi ye. Siga t'a la wallahi. Ɔ mɛ ni faamaw y'a ɲini k'a fɔ k'u b'an tunu. Ee ayi u tɛ se. Ala k'an bɛ sababa ma. Amin. Ala k'an bɛ sababa ma. Amin. Ko seli bi seliba ɲuman. Ɔhɔn. Ala ka hinɛ bi caya a kan. Tiɲɛ. Ala ka dɛmɛ bi caya a kan. Tiɲɛ tiɲɛ. Ko seli bi masibaw kunbɛn. Ɔhɔn. Ka bɔ seliba ɲuman da. Wallahi a caman. Balaw bɛ yen. Ɔhɔn. Masiba bɛ yen. Ayiwa. Fɛnkelen dun. Ayiwa. Sangare. Ala k'an kisi. Ɔhɔn. Tasuma ka wuli yɔrɔ la sisan. Naamu. A fɔ ma ko balaw wulila. Tiɲɛ tiɲɛ tiɲɛ. O balaw dɔ ye. Wallahi. Mankan ka wuli a kɛlɛ. Ɔhɔn. O balaw dɔ ye. Tiɲɛ tiɲɛ. Masiba ko dɔ ye jumɛn ye? Ɔhɔn. Banajugu dɔ ka cun an kan. Naamu. Fura tɛ min na. Ɔhɔn. Sopisi. Naamu. Gana. Ɔhɔn. A n'a ɲɔgɔnna bana kirikaraw. Naamu. Ani biyɛndimiw. Ɔhɔn. Seli bi se ka seliba ɲuman Ala don i ni bɛɛ cɛ. Wallahi. Siga t'a la siga t'a la. O don. Wallahi. Ani bana sidɔnbaliw. Naamu. Minnu tɛ se ka furakɛ. Ɔhɔn. Tunisie. Naamu. O tɛ se ka furakɛ. Ɔhɔn. Faransi. Naamu. Ala bɛ don i ni bɛɛ cɛ. Wallahi. Siga t'a la. Seliba ɲuman. Wallahi. Ala ko dɔgɔtɔrɔ ye seli d'a ma. Ee o don o don. Dɔgɔtɔrɔ y'a di k'a b'an furakɛ. Siga t'a la siga t'a la. Ala ka bɛ sɔrɔ. Amin. Muhamadu ye dɔgɔtɔrɔ bɛ fa de ye. O don o don. Ala kira ko. Naamu. Ko ale Muhamadu bɛ cogo min kan. Ɔhɔn. N'a y'o ta. Naamu. Ko kira ma waati bana dɛ. Ɔhɔn. Nka ko a mago tɛ jɔ dɔgɔtɔrɔ la. Ɔn. Belebele. Nin y'a ban. I b'o dɔn wa? Ayi. Kira ko. Ɔhɔn. Ale Muhamadu tɛ dumuni kɛ. Naamu. Ko fɔ kɔngɔ k'a minɛ. Han. Sangare. Wa n'a sigira. Naamu. A t'i fa tewu tewu. Ayiwa ayiwa ayiwa. I jɔn kuma in na dɛ. Ayiwa n tulo b'a la. N'a bɛ dumuni kɛ. Ɔhɔn. Yanni dumuni kɛ cɛ. Naamu. A tɛ ji min. Han. Ni dumuni kɛra. Naamu. A bɛ sanga bila. Ɔhɔn. A tɛ ji min. Ayiwa. N'a ye dumuni kɛ. Naamu. A bɛ wuli n'a tilala. Ɔhɔn. A bɛ taama dɔɔni. Ayiwa. Ka dɔɔni taama. Ayiwa. A tɛ dumuni kɛ k'i da. Han. A t'a kɛ k'i sigi ten. Naamu. A bɛ dɔɔni taama. Ɔhɔn. Muhamadu n'a wɔsilen don. Naamu. A ti ko. Ɔhɔn. Fo wɔsiji ka ja. Tiɲɛ. Muhamadu. Naamu. Don o don a bɛ seliji ta ka don ɲɛgɛn na. Ɔhɔn. Siɲɛ 5. Han. O y'a dɔgɔyalen ye. Allahu akbar. Muhamadu. Naamu. A tɛ sugunɛ mara. Ɔhɔn. N'o b'a la a bɛ t'o k'a kɛcogo la. Tiɲɛ. K'a yɛrɛ sanuya. Ɔhɔn. N'a bɛ ɲɛgɛn na. Naamu. A b'a tɛgɛ 2 ko. Ɔhɔn. N'a tilala. Naamu. A bɛ tɛgɛ 2 ko. Tiɲɛ. N'a bɔra. Ɔhɔn. A bɛ tɛgɛ 2 ko. Ayiwa. Muhamadu. Naamu. N'a bɛ dumuni kɛ. Ɔhɔn. A tun bɛ a tɔgɔ bila. Ayiwa. Wa a ma ban dɛ. Ɔhɔn. Muhamadu tɛ dumuni kalaman dun. Ɔhɔn. Wa a tɛ sumanen dun. Naamu. Ayiwa ayiwa. Muhamadu fana. Naamu. Dumuni mana suma kojugu. Ɔhɔn. A b'a kalaya dɔɔni. Ayiwa. N'a kalayara kojugu. Naamu. A b'a to a ka suma dɔɔni. Ayiwa. Wa Muhamadu tɛ kalaman ni sumaya dun ɲɔgɔn fɛ. Ɔn. Mamadu ko wallahi n'a ye nin kɛ ko a mago tɛ se dɔgɔtɔrɔso ma. Allahu akbar. Anw m'an fa yan sisan. Wallahi. Ka bɔ yan sisan. K'a sɔrɔ min ka se. Tiɲɛ. An fa. Naamu. K'e ko ka yɔrɔ la. An fa. Ka tɔn ka taa wuli ka so. Tiɲɛ. An fa. Sangare. Ka na kari ka so. Ka tila k'an fa. Tiɲɛ. Olu b'an wele o bɛ tila k'an fa. Wallahi. O tuma n'i y'a bɛɛ cɛ ka k'i kɔnɔ ten. Kojugu don dɛ. Wallahi. Ka jisuma k'a bɛɛ kan. Dɔw bɛ jisuma min ni jɛgɛla min ni ɲɔgɔn cɛ. Wallahi siga t'a la. Boisson bɛ kelen na, te bɛ kelen na. Tiɲɛ tiɲɛ. A bɛ kan k'a bɛɛ. Wallahi. O tuma kira ko ko. Wallahi. Mamadu ka ɲɛnamaya bɛɛ. K'a fɔ ko kira man kɛnɛ. A tɛna siɲɛ fila kan. An ka taa kira fɛ a man kɛnɛ. Allahu akbar. Sangare. Dani b'a ɲɛmɔgɔ. Dɔ kɛra o fura k'a kɔnɔ. Ee Ala o tɛ bi ko ye sa. Sangare. Tiɲɛtigi. Ee fura bɛ di kɔnɔ. Allahu akbar. N t'a fɔ ko i b'i fa dɛ. U b'a k'i kɔnɔ. Wallahi. U ka dɛsɛ. Naamu. Olu k'i fa. Olu k'i bɔ i ta in kan. Naamu. Walima i ka s'u la. Wallahi. Ya Rabbi Ala k'an s'u la. Amin. Ala k'an s'u la. Amin. O kosɔn ne ko dun. Seli nafa seliba ɲuman kan. Naamu. K'a bɛ jɔn surunya Alahu taala ka hinɛ bɛɛ lajɛlen la. Tiɲɛ. Tiɲɛ ani lahara. Allahu akbar. A bɛ jɔn surunya Ala ka hinɛ bɛɛ. Tiɲɛ tiɲɛ. Ala ka nɔgɔya an ye. Amin. Sangare. K'ale tiɲɛ dɛ. Wallahi. Ko seli bɛ jɔn surunya Ala ka hinɛ la. Siga t'a la. Diɲɛ ani lahara. Wallahi. Seliba ɲuman kɔni. Tiɲɛ tiɲɛ. N'an bɛ seli la diɲɛ don o don. Dugawu tɛ ka minɛ. Ayi. An bɛ seli la don o don. Ala tɛ ka hɛrɛ k'an ye. Ayi. Jamana tɛ ka bɔ nɔgɔ la. Ayi. Tunkarankew tɛ ka ɲini ni fɛn sɔrɔ. Ayi. Mais est ce que anw bɛ seli min na kɔrɔ an bɛ k'a kɛ ka ɲɛ. An ɲɛ da fɔlɔ koyi. A kuma nin de bɛ yan. Sangare. N'a ɲɛna. Ko a b'an dusukun nɔrɔ. Wallahi. A bɛ ɲɛda nɔrɔ. Tiɲɛ. A bɛ Ala diya ma. Tiɲɛ. Balawu. Masiba ko. Naamu. Ala bɛ don an n'o cɛ. Tiɲɛ. A b'an surunya Ala ka hinɛ la. Tiɲɛ. A bɛ Ala ka ne cɛya an kan. Tiɲɛ. Ko a bɛ Ala jɛ an ma ka yafa an ma. Wallahi. Wa ko a bɛ an kisi a bɛ mɔgɔw kisi. Ka bɔ an yɛrɛ ka tɔɔrɔ. Wallahi siga t'o la o. O ye tiɲɛ dɛ. Siga t'a la. Seliba ɲuman ti maa tɔɔrɔ abada. Ayi o ti kɛ. A y'a janto a la dɛ. Ayiwa ayiwa. Muso dɔ tun bɛ yen. Muso in ye maaba ye. Ɲɛ ka yɛlɛ. Ayiwa. A tigɛra diɲɛ na. A dara Ala la. Naamu. Muso in. Don dɔ dɔrɔn kira Mamadu n'a ka sahabaw sigilen bɛ baro la. Naamu. Kira Mamadu dalen don. Kira girinna ka wuli a ko subhanallah. Ayiwa ayiwa ayiwa. Allahu akbar. Allahu akbar. Sahabaw ko mun kɛra Mamadu? A ko aw m'a fɔ muso karisa in ye maa ɲuman ye wa? Naamu. Sahaba bɛɛ ko ɔhɔ. A ko ne Muhamadu ye ni dɔ ye saya mɛlɛkɛ bolo sisan. K'o bɔ bɛ muso in ni fɛ dɛ. Subhanallah. Saya mɛlɛkɛ bɛ kan ka di janɛ mɛlɛkɛw ma dɛ. Ko ka taa n'a janɛ kɔnɔ. Allahu akbar. Aw dun ko maa ɲuman don. Ayiwa. O kɛra min kɛ. Seydina Umaru ko. Mamadu ko hali sunkalo tɛmɛnen. Muso in y'a tile 30 bɛɛ kɛ misiri la don o don fajiri fɛ. Wa don o don dugukila fɛ a bɛ seli la yen. Ayiwa ayiwa. Kɛra ko kɔ. Seydina Ali ko. Naamu. Ko Mamadu. Ko walayi ne Ali yɛrɛ y'a seere ye. Naamu. Muso in bɛ to ka tile 40 sun. Ayiwa. San kɔnɔ tile 40 caman. Ayiwa. Kira ko ko muso in ka mɔgɔ dɔ tɛ yan. A y'o wele. Ayiwa ayiwa. O ko ko muso denmuso bɛ yen. Naamu. Kira ye denmusonin wele. Ko denmuso. Naamu. Ko mun b'i ba la min man di e yɛrɛ ye. Ayiwa. A k'o ɲɛfɔ. Denmuso girinna ka kuma. Ala ka kira. Walayi ne ba dugu tila ye ni ɲɛ yɛlɛla. N'a b'a sɔrɔ dugu la kibere minɛ na. A b'a sɔrɔ suju la teburu la. Allahu akbar. Walima i b'a sɔrɔ wuli la. Kira ko a ma ko n denmuso n kan d'o ma. Naamu. Mɔgɔ mansa ye mansa de ye. Ne ka bɛ min ma. Naamu. Fɛn dɔw bɛ kɛ mɔgɔ mansa la. Ala man di i yɛrɛ i mansa k'a kɛ. Tiɲɛ. Mais se t'i ye k'a bɔ a la. Ne b'i ɲininka o jumɛn tun b'i ba la min man di e yɛrɛ i ba la. Sangare. Denmuso ko ko yala ka kira. Ne bamuso tun ka farin sigiɲɔgɔn ma kojugu. O de tun man di ne yɛrɛ n ba la. Subhanallah. O tun man di ne dɛ. Allahu akbar. N'a ni sigiɲɔgɔn sera ɲɔgɔn ma a ta ye tiɲɛ dɛ. Nka a b'u nɛni a b'u dɔgɔya. A b'u lagosi. K'a sɔrɔ a ta ye tiɲɛ ye. Aa kun ka go ne ye dɛ. Mamadu ko walahi o jogo kelen kama muso taara jahanama kɔnɔ. Subhanallah. Anw n'an sigiɲɔgɔn bɛ ɲɔgɔn na diɲɛ don o don an yɛrɛ ta ye nkalon ye. Walahi. Nin bɛɛ la kun kɔlɔsili b'an bolo. Disa jukɔrɔ. Naamu. Nin bɛɛ la forokɛ jɔyɔrɔ kɔlɔsili b'an bolo. K'an ye silamɛ ye. I n'i ka kɔlɔsi bi fara ɲɔgɔn kan lahara. K'a bɛɛ kɛ jahanama kɔnɔ. Walahi. Fo seliba ɲuman ka fara mɔgɔ tɔɔrɔ la ani ka dafɛn tɔɔrɔ la. Walahi. Ala ye mɔgɔ dɔ don jahanama kɔnɔ jakuma nɔfɛ. Subhanallah. O bɛ se ka aw jeni ala kama. Sangare. Ala k'an bɛ sɔrɔ o. Amin. Ɔ seli kɔnɔ sa. Fɛn dɔ bɛ yen ko kabula ani baga. Ayiwa ayiwa. Fɛn min bɛ ka an sɛgɛn. O walekan in de ye. Tiɲɛ tiɲɛ. N'i ko kabula i bɛ kabula ko ɲɛdɔn. Ayi i t'a ɲɛdɔn. N'i ko baara i bɛ baara ko ɲɛdɔn. Ayi tɛ baara. I fa kan don wa? Ayi o. I ba kan don wa? Abada. Aw ka jamana kan don wa? Ayi o tɛ. Nana nin y'i ka kan yɛrɛ. Sangare. Kabula. O kɔrɔ ko ka kɔn. Mais kabula sujudu. Naamu. O kɔrɔ ye tenduruko fila min bɛ kɛ. Ka kɔn. Naamu. Salamu bila nin. Ayiwa. Tenduruko fila min bɛ kɛ yanni salamu ka bila o tɔgɔ de ko kabila sujudu tiɲɛ tuma jumɛn i b'o kɛ seli la seli fana seli ye jɔgo 4 n'i ye jɔgo 2 kɛ i ye tahiya kalan jɔgo 3nan i y'o kɛ dɔrɔn i y'i sigi i bɛ kan ka tahiya kalan a tɔ dun ye kelen ye i sigilen miiri y'a ye k'a fɔ n ma dafa dɛ o tuma i ye dɔ bɔ seli la o yɔrɔ la kana salamu bila dɛ i b'i sigilen to tahiya bannen kɔfɛ k'a fɔ ala ye ala n bɛna n ten turu ka n den wuli ala ye kan ka seli dafa ka di yan a bɛ fɔ o ma ko kabila i b'i ten turu k'a wuli k'a turu k'a wuli ka tahiya kalan ka salamu bila kini ɲuman na tahiya kalanko 2 salamu bilako 1 o ye kabila ye tuma min na n'i dɔ bɔ seli la walahi tiɲɛ est ce que kuma in bɛ faamu a bɛ faamu fajiri ye jɔgo 2 ye i ye jɔgo 1 kɛ kelen kɛra dɔrɔn i tɛ k'i sigi ten ayiwa kana wuli dɛ a ka ɲi i ka seli ka ɲi ayiwa a tahiya kalan kana salamu bila dɛ i tɛ turu kun a wuli a turu a wuli tahiya kalan i ka salamu bila a bɛ fɔ o ma ko kabula tuma min na n'i ye dɔ bɔ a la o ye kabula ye tiɲɛ seli min mankan kan ka bɔ komi o ye cɛ ta ye muso ka seli si mankan tɛ bɔ ayiwa cɛ kan ka seli min mankan bɔ n'i y'o mankan dogo i ye dɔ bɔ seli la i bɛ kabula kɛ walahi sabu mankan ka bon hali arajo la kɛ n'i ko sisan ko cɛw ko dɔ b'a mankan na dɛ dɔ bɔ a la dɛ n k'o dɔ bɔ a la dɛ walahi o tuma n'i ye mankanba n'i y'o kɛ mankan fitinin ye n'i ye dɔ bɔ a la i bɛ kabula kɛ ayiwa ayiwa mais dɔ nin ye baada de ye baada sujudu kɔrɔ ye ko kɔfɛ sujudu ayiwa tenduruko 2 min bɛ kɛ salamu bilalen kɔ ka tila ka tahiya kalan kun ka salamu bila ayiwa kuma jumɛn kuma min na n'i ye dɔ fara seli kan ayiwa seli fana seli ye jɔgo 4 ye i ye jɔgo 5 kɛ i ye 4 kɛ i ma sigi dɛ i wulila kun so i ye tahiya kalan i ma sigi dɛ tahiya ban dɔrɔn i k'i bɛ wuli kun ka 5nan kɛ i wulitɔ miiri jiginna la kan'i sigi dɛ wuli ayiwa o jɔgo 1 dafa n'i y'o dafa n'i y'i sigi tahiya kalan i ka salamu bila kini na ɲuman na i k'i ten turu kun ko ala nin bɔ n ka seli la i ka seli ka diya Sangare o de ye baada ye dɔnni b'a ɲɛ mɔgɔw ma koyi baada de ye tenduruko 2 après salamu bila donc kabila de ye tenduruko 2 avant yanni salamu bila cɛ tuma min na n'i ye dɔ bɔ a la o ye kabila ye n'i ye dɔ fara a kan o ye baada ye n'i ye dɔ fara a kan o ye baada ye seli min mankan kan ka dogo n'a ti bɔ n'i y'o bɔ i ye dɔ fara a kan i bɛ baada kɛ k'i to seli kɔnɔna na n'i ye kuma dɔ fɔ min tɛ seli dɔ ye i ye dɔ fara seli kan seli ma tiɲɛ dɛ i bɛ baada kɛ ayiwa ayiwa Sangare n baada kɛ ayiwa walima k'i to seli la misali la dɔw bɛ sin ka kɛ ten fɛn dɔ bɛ pɔsi kɔnɔ yan o tuma o ye kibaru fili ka ban o dun n'u y'u biri a bɛ bin dɔw bɛ sin k'u to seli la dɔrɔn k'u biri k'u bila i ka seli ma tiɲɛ dɛ nka i bɛ baada kɛ sabu i y'o biri k'o bila min kɛ o tɛ seli la o ayi o t'a la i ye dɔ fara a kan o tiɲɛ i bɛ baada kɛ ayiwa baada kɔrɔ ye tenduruko 2 salamu bilalen kɔfɛ ka tenduruko 2 wɛrɛ kɛ salamu bila tiɲɛ tenduru 2 ka salamu bila ka tenduru 2 kɛ kun ka salamu bila o de ye tahiya 2 salamu 2 tiɲɛ o ye n'i ye dɔ fara a kan dɔ nin ye tahiya 2 salamu 1 n'i ye dɔ bɔ a la tiɲɛ e bɛ ka faamu na a bɛ faamu kabila n'i ye dɔ bɔ a la tenduruko 2 i yɛrɛ salamu bilali cɛ tiɲɛ salamu 1 baada o ye n'i ye dɔ fara a kan salamu bila 2 tahiya 2 o ye n'i ye dɔ fara seli kan o y'o ye tiɲɛ a faamuna Sangare a faamuna a bɛ faamu ala k'an bɛ sɔrɔ ami o tuma o y'an kɔni ko waati min dɔrɔn ma k'o sera o ko e sera dɛ ayiwa an bɛ tɔ kɛ fɛn ye an b'a tɔ kɛ fɛn kɛ hali wala ma kɛ ala k'an bɛ sababa ma ala k'an sago d'a ma ala k'an jɛɲa bɛɛ lajɛlen k'i amina ko don an bɛna dugawu dɔ kalan inshallah rabbi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين يا الله آمين يا أحد آمين يا مجود آمين يا جواد آمين أنفاني آمين منك آمين بنفاتي آمين خير لي آمين تغنيني آمين بها آمين عن من سواك آمين إنك آمين على كل شيء قدير آمين لقد جاءكم آمين رسول آمين من أنفسكم آمين عزيز آمين عليه آمين ما